bela jelen fo ka awale ɲuman ka kɛ n'aw ka sigiyɔrɔw ye aw ka baarakɛyɔrɔw ye min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna a n'a kɔ kan bi ye kari ye utu kalo ale tile 11 o ye bi ye ka bela jelen fo ka bela jelen wale ɲuman dɔn bi an bɛna kuma an ka kanw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka don ba la cogo min jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye laɲini min kɛ u bɛ se k'a to cogo min na u bɛ sabati jamanadenw yɛrɛ olu ka laɲini fana u bɛ se ka sabati cogo min ka kɛ ni an ka forobakanw ye ani an ka baarakɛkanw ye ayiwa bi ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ don ye a bɛ se ka kɛ maa dɔw bɛ yen olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen olu bɛ baara la parce que bɛɛ n'i ka ko kɛcogo don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn tile fila in na énergie de Mali a kɛlen don ka kɔgɔninkan yɛrɛ la fɔlɔ nka a fala ye n'a taara baara don dɛ sisan ta ye heure 12 de ye a ka jan dɛ nka a ka fisa ni heure 6 in ye parce que 6 in kunna n'i y'a sɔrɔ siɲɛ kelen o y'a bannen e t'a sɔrɔ tuguni fo dugusajɛ an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko an bɛ dɛmɛ ɲini ka se ka an ka panneau sigi sen kan ala barika la maaw bɛ ka na ni dɛmɛ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn o fɛn ye ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin an ma a ko la minnu bɛ ka dɔrɔmɛ di minnu bɛ ka 2 di minnu bɛ ka 3 di minnu bɛ ka 20 di minnu bɛ ka 100 di 200 di 1000 di 1010 di 20 di an b'a bɛɛ fo fala ye n'ala sɔnna a ma nin kimɛli fɛn o fɛn mana sɔrɔ an b'a bɛɛ kimɛ k'a bɛɛ yira mɔgɔw la parce que olu de bɛ ka u ka wariw di ka na k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min kuma bɛɛ yaasa u k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ cogo min ni baara fana banna k'a daminɛ baara daminɛ n'u nana ni paneau ye don min fo ka taa s'a banni ma don o don an bɛ jaw bɔ mɔgɔw ka se k'a ye o ye tilennenya taamasere ye maaw k'a dɔn k'a fɔ u ka wari dira kun min kama a donna a da fɛ an tɛ dɔn ma dɛ an bɛ tila ka facture ci fɛn o fɛn sanna k'a ci a bɛɛ ma bɛɛ k'a ye k'a fɔ devis tun ye nin ye an ye nin wari sɔrɔ ni ne donna pour que n'an ko an b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o k'a sɔrɔ danaya bɛ an ni an lamɛnbaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'ala sɔnna a ma an bɛ o de sigi sen kan fala ye kunun ni kunna sini a na kɛ ko cikɛnija ye dɔnkili dɔ da ne ma dɔnkili in lamɛn mais n ye min lakɔlɔsi anw bɛ fɛn caman de fɔ u kɔrɔ dɔnni ani u lawaleyali a ma nɔgɔn an yɛrɛ ma o ye mun ye ko bɛɛ bɛ se ka kuma ko bɛɛ ta ye fanga ye ko kannabila kɛlen don fala a bɛ bɛn e ma cogo min k'i sigi i ka télévision so la ka gouvernement k'o nɛniya k'o buruja a bɛ bɛn dɔ wɛrɛ fana ma k'a fɔ ko ale b'a fɛ a ka d'ale ye u bɛ se ɲuman na normalement baara a kan ka kɛ o cogo la n'o y'a sɔrɔ degun de tɛ anw da la mais anw b'an ka yɛrɛ ɲini min na anw bɛ jamana ɲini min na anw bɛ baara min na o ni démocratie o ni liberté d'expression o ni multipartisme ni fɛn ninnu taatɔ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min na parti politique kɔni maa 21 bɛ fanga bɛ kaso la kɔni sɔrɔdasi min bɛ kaso la fangatigi kɔrɔ min bɛ kaso la premier ministre kɔrɔ min bɛ kaso la n'e nan'i jɔ ye ko n'i kumana ye k'u b'i minɛ k'i bila kaso la e ma kuma kɔni o parce que olu bɛ baara minɛ e m'o faamu a bɛ n'a fɔ fana ni maa min ko maa kana kuma i b'o fana gɛlɛya parce que mɔgɔ ni kɔnɔna ti kɛlɛ o a y'a minɛ a y'a fɔ o ka fisa a y'a minɛ a b'a kɔnɔ ye parce que o ye bingali ye nka mun de ɲininen don an ka an faso an ka o de kɔlɔsi an faso o ka da an ye cogo min an k'o minɛ ka ɲɛ fala ye ne ye fɛn dɔ ye n y'a kuma mɛn n ka cɛkɔrɔbaw da i b'a dɔn ko kɛra farafinw na farafinw yɛrɛ de y'a kɛ yan degun o degun taara ka se farafinw ma farafinw de y'a kɛ don dɔ la
an taara faransi Paris yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cinquantenaire ninnu ɲɛnajɔ wagati kun don ani tubabu cɛkɔrɔba dɔ ye baro kɛ a ko anw ma ko fɛn dɔw bɛ yen ko n'ale y'a fɔ k'anw tɛna se k'a faamu quoi anw ko cogo di ko anw ɲɛ b'an ka mɔgɔ senkola jumɛn na k'olu ka jamana tɛ wari d'o ma k'anw ɲɛ bɛ jɔn nin na farafinna kɔnɔ ko a bɛ taa ni ka segin kɛ a b'a sago kɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ jamanakuntigi dɔnkilidala seko ni tikɛ nin ka kuma in ye hakili jigin o de la quoi ça veut dire anw dalen don mɔgɔ caman na k'u bɛ farafinya baara la k'u bɛ farafinya ɲɛnabɔli la an bɛ k'an jigi kɛ u ye an bɛ ka da u la fala ye ne yɛrɛ bolo n'ala an yɛrɛ sera ka jate kɛ sisan an ka lajɛ dɔrɔn transition na wagati ni sisan cɛ an kun tɛ mun kalama n'an bɔra a kalama an kun jɔlen don min na n'an y'a ye kɛnɛ ma fɛn fɛn tun b'an bolo dibi la n'a bɛɛ nana kɛnɛ kan bi hakili la k'a fɔ mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ tulonkɛ la mais nin bɛɛ la mun jɔrɔ de bɛ ne na minnu ko ko olu tɛ fɛ an yɛrɛ ka ɲɛ suma u tɛ fɛ fana maa wɛrɛ fana ka sɔrɔ minnu b'a fɔ ko awɔ min bɛ ka kɛ faso kɔnɔ a ka ɲi o de ye problème ye sinon ne kelen c'est vrai ma Cikɛni Jaka dɔnkili mɛn mais n ye Ibou Sy ye commentaire dɔ k'a kan Ibou Sy ko ni a kun danna ale ma Cikɛni ye dɔ fɔ AES ma cogo min a kun ka dɔ fɔ tɔw fana ma ten mais ale ye dɔnkilidala Ibou Sy ka jate la a man ka dɔ fɔ dɔ ma ka dɔ to bon normalement a bɛ fɔ ten de fana n'i bɛ baara kɛ i ka baara kɛ tiɲɛ kan i k'i tilen ni i jɔlen don jɔyɔrɔ sugu la mais fɛn mun don peut-être que a dugudugumaw Ibou Sy t'o kalama quoi voilà fɛn o fɛn bɛ ka kɛ sisan hali mara bɔra ka fɛn mun kɛ gansanw tɛ sinon mɔgɔw bɛ ɲinɛ joona de ko fala ye 2012 Umaru Mariko ko gari ye cogo o cogo coup d'état kɛra Umaru Mariko ko k'u ka wasadenya banna 28 millions o de tun kan ka d'a ma a ye min ye a yɛrɛ ta ye a y'o bɔ a la ka taa tɔ kɛ trésor kɔnɔ est ce que a wagati mɔgɔ y'a fɔ Umaru Mariko ma k'a ye tɔgɔ ɲini kɛ k'a ye politique fɛn kɛ mɔgɔ m'o fɔ parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u ka députéya banna olu ye misaliw ye mɔgɔ caman de ye premier ministre ya kan u bɛ taa mission na u bɛna wari tɔ kɛ jamana kɛsu kɔnɔ u ma dunu ta u ma bala ta bi n'i y'a ye an yɛrɛ tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu filen ni ngalamana ci ɲɔgɔn na an ti bɛn parce que mun na dɔw tun delilen don fɛn dɔw la olu bolo ko mɔgɔ minnu bɛ ka a fɔ bi ko a ka ɲɛ ko olu b'o lahɔrɔma kelen de kɔnɔna na hali u t'a ɲini k'a faamu c'est à dire jɔyɔrɔ dɔ ni waleya dɔw tun bɛ olu tun b'o kɛ fanga tɛmɛnenw ye bi u ɲɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛw la k'o kɛ u ɲɛna k'olu b'o lahɔrɔma n'o bonya n'o karama kelen de kɔnɔ mais n'i ye lajɛli kɛ n'i bɛ kɔlɔsili kɛ n'i ye mɔgɔw lajɛ k'u kɛcogo lajɛ fɛn dɔw bɛ i b'olu faamu bɛɛ tɛ ko bɛɛ dɛ et puis bɛɛ sugu dɔnnen tɛ an bɛ waati min na sisan jamana in kɔnɔ yan an kɛtɔ k'an ɲini an jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ gɛlɛya dɛ parce que i kuma o kuma dɔ bɛ bɔ ko ale ye nin ye ale ye nin ye ka dɔ fɔ o yɛrɛ tɛ problème ye hakilina yiraw kɔnɔna na an yɛrɛ ka baara bɛ an yamaruya an ka sɔn mɔgɔw ka fɛn wɛrɛ fɔ nka ne kɔni bɛ min fɔ falaye u bɛ k'a fɔ ko min ma ko liberté d'expression u bɛ k'a fɔ min ma ko démocratie u bɛ k'a fɔ min ma ko multipartisme ne m'a ɲɛnen ye dugu si kɔnɔ ko dugu ma yiriwa fɔlɔ de ne ɲɛ t'o jamana na jamana o jamana b'a fɔ ko démocratie multipartisme liberté d'expression a donna ta a bɔra ta o jamanaw ɲɛma jɔlen don fɔlɔ olu ye taafan ni nafan d'u yɛrɛ la u b'a dɔn u bɛ kuntilenna min na bɛɛ b'i ta n'i bila dɔn jamana min kɔnɔ yan bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye alimamiw ma kɛ ministre ye yan démocratie jamana na o bɛ se ka kɛ yan
o bɛ se ka kɛ bi minnu b'a la ko liberté d'expression a donna ta a bɔra ta ko an ka mɔgɔw to yen k'u k'u hakilina fɔ mais wulu bɛ k'u hakilina fɔ mɔgɔw tɛ Bamakɔ yan don o don ko arajo la u bɛ mɔgɔ minnu wele ka taa fanga nɛni don o don bɛɛ ɲɛ t'a la est ce que mɔgɔ bagar'u ma mɔgɔ ser'u ma mɔgɔ tɛ ka s'u ma o mais ni i fana ni mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na fala ye munna an bɛɛ bɛ wele Kulubali ka yɔrɔ la munna u b'an wele parce que ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na min ni fanga tɛ sirala kelen na fanga tigi yɛrɛ k'i ma ko ale t'a da don min na o y'o ye donc an ka fɛn dɔw faamuya k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ yɛrɛ ɲini la fɔlɔ quoi c'est à dire minnu b'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta aw bɛ tubabukan ba fɔ min na ni sɛbɛnniba minnu na k'a fɔ k'aw bɛ démocratie ko kuma ni fɛn ninnu fɔ aw lafiyalen de don walayi bɔ Bamakɔ da fɛ dɔrɔn yɔrɔ yɛrɛ ka jan dɛ yanni Sibi sira ta dɔrɔn aw bi yan aw bɛ kilenbaw kɔrɔ et puis min yɛrɛ ka jugu fala ye i ye fɛn fɛn ye k'a bɛ mankan ci la k'a tɛ fɛ fanga ka lafiya a tɛ fɛ mɔgɔw ka t'u nɔ na a tɛ fɛ kow ka nɔgɔya taa sɛgɛsɛgɛ fanga de bɛ k'a tigi balo ni min tɛ fanga ka so kɔnɔ fanga ka contrat de b'o bolo a fɛn fɛn bɛ mankan ci la ko ninnu ka taa ka bɔ yen taa bɛɛ sɛgɛsɛgɛ u bɛ fanga lahɔrɔma de la u bɛ balo ni fanga ka hakɛw de ye an ka jamana kɔnɔ yan olu de ko tɔw kana u ta fɔ ou bien u b'i ye dɔrɔn ka baga i ma ko se b'u ye u ni juges bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ni faamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo maa dɔw b'u ka lahɔrɔma kɔnɔna na hali bi wari b'u kun min ka di u b'a kɛ wa u b'a kɛla fantanw de la han fanga yɛlɛmana nka fanga fan bɛɛ ma yɛlɛma dɛ fo ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ k'o yɔrɔ fana lajɛ parce que jamana in kɔnɔ yan hakɛ min bɛ mɔgɔ dɔw bolo n'u y'a sɔrɔ gouvernement lahɔrɔma n delila k'a mɛn dɔ la ko ale mago tɛ Mali wari la waritigi dɔ ne yɛlɛla fo ne kɔnɔ bɛ n dimi banque t'e tɔgɔ la garantie min bɛ di ko jamanaden i ka jago kɛ e b'o papier ta mini e bɛ taa trésor jumɛn na ka i ka fɛn kɛ e b'i ka wariw ta yɔrɔ jumɛn na ko jamana bɛ hakɛ dɔ to e ye ba dɔ e ka ba dɔ bi dɔ kɔ bɛ n dɛnɛ na dɛ donc u ka démocratie n'u ka liberté d'expression n'u ka fɛn ninnu anw sɔnna a ma dɛ mais an bɛ waati min na sisan walayi an bɛ k'an yɛrɛ de ɲini fɔlɔ n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ n'an lafiyara vraiment u ka olu ko ninnu u bɛ se ka na n'u ye n'u nana n'u ye o wagati an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu sinon sisan kɔni ka to ka anw misɛnya a y'a kɛ tan vraiment aw to an ka bɔ nin kɔnɔ fɔlɔ quoi non ouais parce que fala mɔgɔ dɔw tɛ ka min faamu i b'a dɔn han ala kama weleli kɛ dɔw wele dɔrɔn Segu ni Bamakɔ cɛ dɔrɔn dɔw wele ou bien Fana yan Sibi ni Kuremalen cɛ dɔrɔn mɔgɔw wele dɔrɔn maninkala kɔnɔna na mɔgɔw wele dɔrɔn o bɛ yɔrɔ tɔ ninnu ka jan dɔgɔnɔduguw ka jan Segu ninnu fɛ yanni Sibi mɔgɔw wele dɔrɔn k'a ko bɛ cogo di n'aw bɛ kilimuw kɔrɔ yan a bɛ tubabukan ba fɔ la mɔgɔ tɛ fɛn fɔ aw ye a b'aw ka telew n'a ka arajo la a bɛ mɔgɔw wele don o don u bɛ gouvernement nɛni mɔgɔ tɛ kala cɛ ka da aw nin na parce que jamanaden fanba y'a faamuya min bɛ sen na mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ u bɛ ka kow faamu o si tɛ bɛn aw ma sisan ko fo bɛɛ k'i da tugu k'a fɔ ko a man ɲi peut-être ni kunnadali ma ban fitiriwaleya tɛ dabila dɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana fana kɔnɔ yan bi fɛn o fɛn bɛ yen k'i ɲɛ b'a la ko nɔrɔnin b'u ka fala ye taa sɛgɛsɛgɛ ala kama taa sɛgɛsɛgɛ ni min tɛ gouvernement ka so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ o ye gouvernement sara o bɛ sara ta a tɛ taa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la yɛrɛ a dalen don so ouais vraiment ces gens-là nous emmerdent sɔrɔdasi ninnu y'an tɔɔrɔ i b'o mɛn olu de da nka i t'a mɛn wotoro pusela da i t'a mɛn sugula nafɛn feerela da i t'a mɛn katakatanitigi da i t'a mɛn taxitigi da i t'a mɛn chauffeur da i t'a mɛn école karamɔgɔ da i t'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tile kɔrɔ don o don fala ye k'u dahirimɛ ɲini i t'a mɛn olu da mais u ka sɔrɔ n'u ka nafa bɛ bɔ o fantanw de kun parce que olu de bɛ impôt fana sara
ko an ka sɔn nin bɛɛ ma an kɔni se de t'anw ye quoi walayi se de t'anw ye comme le 18 août c'est toi do kimɛli bɛna kɛ o mun kɛra mun ma kɛ a bɛna kɛ ni Ala sɔnna a ma ni kɔni an ye siranin fara na Cikɛni Ja ka fɛn vraiment Cikɛni Ja an bɛ yɛrɛ ɲini la fɔlɔ ne yɛrɛ y'a dɔn jange ma révolution ni fɛn ninnu si faamu fala ye an bɛ toloba k'a la dɔgɔkun kɔnɔna na an ye kibaruya di ka bɛn ni Dɔngɔnɔdugu olu ye fɛn kura a tɔgɔ ye di gouverneur kura Olivier Jasana colonel major o sigira ye o kuma senfɛ an ye Yusufu Toloba ka kuma ta Yusufu Toloba ko ale ka miirina ye min ye ale bɛ ka siran min ye o ye k'a fɔ de mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ k'u sigiyɔrɔw bila bi ka na yɔrɔ wɛrɛw la qu'est-ce que o tɛna na ni gɛlɛya ye nka a ka kuma in fanba yɛrɛ ne yɛrɛ ye min sɔmɔ a la kosɛbɛ o ye gouvernement ka hakili to Dɔngɔnɔdugu ni Mali fan bɛɛ lajɛlen na a ka chargé de communication n'o ye Alimamudu Ɔngoyiba ye a ye kumakan in bɛɛ bila ka na parce que a ka jate la anw y'a fɔ cogo min an bɔra ale ka sira kan dɔɔni ale ka tun bɛ fɛ ka min fɔ a bɛɛ b'ale ka video kɔnɔ an ka jɛ k'o lamɛn. ay dan sogo aw ni ko Maliens ay dan sogo aw ni ko le 6 8e mois 2024 Maliens b'aw bɛɛ fo ni vidéo be adressé Mali président colonel Assimi Goïta. Ni vidéo be adressé à l'aide de là. Chef d'état-major de l'armée. Centre kɛlɛ ni gɛlɛyara dɛ. Centre kɛlɛ ni a gɛlɛyara. Mali président n bɛ min ɲini e fɛ delili de koyi kɛlɛ ni i ka population fara i kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ dosow fara i kan. Kɛlɛ ni n'a population ma aw dɛmɛ kɛlɛ ni gɛlɛya b'a la ka na dɛ. Bi min kɛra Sam mara, Masina mara, Tomia mara, Bangas mara, Banyagara mara, Motu mara kɔni kuma tu fɔ n bɛ min ɲini e fɛ i ka wele bila population ma wa i dɛmɛ. N bɛ min fɔ ye population de bɛ ka jadizu armée na i t'a gundo dɔn n b'a ɲɛfɔ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a accord signé na i y'a sɔrɔ marifa b'i bolo i bɛ marifa de fara ɲɔgɔn kan ka taa di jadizu ma. Na i y'a dugu kɛmɛ wuli fo marifa kelen kelen n'a population y'a fara ɲɔgɔn kan k'a di marifa kɛmɛ kɛmɛ.
bi neti dugu tɔgɔ fɔ Bangas mara la kɛrɛkɛrɛnnen yara yɔrɔ dɔ bɛ attaque kɛra sisan a ma mɛn u y'a ci de bila u ma ko ka na ni marifa 60 ye fo lasasi de don lasasi 60 kɛ 60 n'a u y'a ci siɲɛ kelen kelen a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ a ye wele bila population ma ne kɔni y'a wele bila dosow ma bolu nin ti solution ye tiɲɛ don politicien kɔni y'a aw désarmé tiɲɛ don mais hali bi tɔ bɛ yen dɛ ka daminɛ Masina ka taa bila fo Dɔgɔfiri fo Farabugu doso a wuli ka jɔ dɛ nin tile dama dama nin na dugu min willa ka don Sam mara la dugu ninnu ka ca dɛ nunu bɛɛ willa ka don duguba kɔnɔ est ce que guerre civile tɛ ala ka an kisi o ma en tout cas malien mbe aw bɛɛ fo bi kumani mba dan le colonel ministre de défense Saz Kamara ne ka bonya bɛ yɔrɔ dɛ ne ma deli ka video kɛ ka adressé aw la bi ne y'a adressé aw la vraiment aw ka alage an ka bolo di ɲɔgɔn ma yalla an bɛ se ka faso ni bɔ bolo la ayiwa nin tun ye Yusuf Toloba ale kumakan ye min ye Dana Amasagu hakilila kuma a tilenna sisan a mɛnna a tigi yɛrɛ da a ka hakilina ye min ye o faamuna dɔgɔnɔw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Wagadugukaw olu ka kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko Mali ni AES jamanaw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula Ablaye Diop ale b'a kɛlɛkɛsen kan nin waati in na maa o maa kɔni ko n'i ye bɔnforola kuma kɔni ta ka ɲɛsin Mali ni AES jamanaw ma k'i k'a yirila ko da de bɛ yirila i ka taa sabula bi maa minnu bɛ yen n'olu ye jamanaw ye n'u ko k'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu dɔnnen don bi Burkina kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ sa ko AES jamanaw yɛrɛ bɛ labɛn wɛrɛw la labɛn min na sa min ye jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kuma fɔbaga bɛna kɛ maa kelen pe ye yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka bɔ a ko la ni laɲini min bɛ kɛ laɲini bɛɛ lajɛlen ka bɛn nɛgɛma ka don bere kuma kelen na ko o bɛna kɛ Diop ale bɛ o wuli ka jɔ la waati min na fana an y'a ye k'a fɔ min ye minisiri min bɛ an fɛ yan n'o ye ministre Dawudi ye ale y'a yira k'a fɔ sa ko a ɲininen don bɛɛ fɛ maaw ka t'u ka carte biométrique ta kibaruya in a y'a kɛ bataki kɔnɔ k'a di k'a yira k'a fɔ ko ni maaw ma t'u ka carte ta yanni carte dili fu ka ban ko n'o banna ko maaw laban min na wari de bɔ ko k'a ta maa o maa i bɛ kin o kin na i ka biométrique kɛ yɔrɔ yɔrɔ walima n'i ka nina b'i bolo k'i ka wuli ka jɔ kɛ malien minnu fana bɛ kɔ kan degun mana fɛn o fɛn sɔrɔ aw bɛ se ka tɛmɛ ministère so 2 fɛ min ye affaires étrangères olu bɛ yen aw tɔgɔ la ale ni malien de l'intérieur k'u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigɛ yaasa maa o maa bɛ yen olu kɔni ka degun ye ko biométrique t'u bolo min y'u ka papier u bɛna gɛlɛya k'u bolo ministre so fɛn bɛna wuli nka maa fɛn fɛn bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan sa walima minnu bɛ jamana wɛrɛw la sa lasigiden so minnu bɛ yen ministre y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ka t'i ka carte nɔfɛ gendarmerie polisi so ambassade consulat ale ni dugutigiw ka so ko fan fan ni maaw kɛlen don ka carte bila k'u ka taa a y'a yira fana k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ko sɔɔni carte dilanni fu o bɛna na ban yaasa maaw kana na tila k'a fɔ ko u ma o sɔrɔ u ka t'u ka carte ta yaasa baara kura minnu bɛna na olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min minisiri ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na n'o tɛ n'i ma ta nin waati in na fu fala ye n'i kɔni ko k'i bɛ wari bɔ ka taa ta o fana wari fana ka ca nka sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini ba minnu bɛ sennaw bolo
o ye k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka degun ye min ye caman bɛ yen bi olu y'a jira k'a fɔ ko degun caman bɛ u kan ko k'u y'a bɛɛ lajɛlen salu nka fɛn min bɛ yen n'o ɲɛnabɔli yɛrɛ ka gɛlɛn dɔ bɔ n si la dɔ fara n si kan o de ko in na gɛlɛmayɔrɔba yɛrɛ ye o min bɛ laɲini maliyɛn caman fɛ walima ka n tɔgɔ falen ka n jamu falen ko nin bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛ kun fɔlɔ ninnu kɔnɔna na fɔlɔ nka min ye wulikajɔba ninnu ye sa u bɛna na nimoro di yaasa i b'a dɔn ko kariti ko in an bɛna débat de k'a kan ale bɛ sigi a dan ma de pour que bɛɛ ka se ka faamuyali kɛ a ko la i y'a kɛ yɔrɔ jumɛn fiche individuel kabini a daminɛ depuis o ye Nina ye dɛ e ma fiche individuel sɔrɔ e tun bɛ taa biométrique kɛ i tun bɛ recensé de kura ye ni fiche individuel t'i bolo i tun bɛ biométrique de kɛ kura ye i bɛ don fichier kɔnɔ e ni madame bɛɛ tun ye kelen nka ale ka carte b'a bolo foyi tun t'ale bolo o b'a la ale ka kojuguma yɔrɔ tun ye min ye ale yɛrɛ tun bɛ agent Aravec la papier foyi tun t'a bolo a nana yan ne u mana ni équipe ye yan ale a y'a ta sɔrɔ o de senfɛ u ko k'a k'o bɛɛ to yen a ye fɛn fɛn kɛ o kɔrɔla a ka jɛ o bɛɛ kɔ a ka ta kura ye sisan donc i fana b'o de kɛ yan'a ka ban i bɛ t'i ka enrôlement kura de kɛ u bɛ carte kura d'i ma c'est pourquoi an y'a ɲini ministère mɔgɔw fɛ u bɛna na mɔgɔ ɲini an n'o bɛna na an sigi ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ka se k'a faamu yɛrɛ parce que degunba min bɛ yen o ye maliyɛn fanba min bɛ kɔ kan de ye n'Ala sɔnn'a ma an na o baara kɛ wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ dɔ bali bi yɛlɛmanikaw fɛ yen bamanciwale ni ka wale kabaw kɔni tun taar'u lajɛ moto 30 min ye sɔrɔsiw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Madikama Jawara na ale ye yen préfet ye a ko ko baara kɔni u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la larawulilu tun bɛ senna waati min na an n'ale bɛ ɲɔgɔn bila nɛgɛjuru la min mana b'o la sa sini an na o da aw tulo kan Yusuf Toloba hakili la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye kumakan mɛn kana Chad jamanakuntigi ko n'u b'a faa k'u k'ale faa dɛ k'ale ka jamana ka kuntilenna k'ale t'o bila maa si ye u ka jamana ka san 64 ɲɛnajɛ tun bɛ yen ko mɔgɔ si tɛna na taasira yira Chad la min man di Chad ye ko nin san 10 laban ninnu na k'olu ye mun jateminɛ k'o ye k'a fɔ ko Chad yɛrɛ k'a ka sira ta ten ko dɔ kɛra ko mɔgɔ mana wuli u b'a fɔ k'a bɛna nin kɛ ka nin kɛ ko o tɛna na ɲɛ tuguni ko n'u bɛ min kɛ u k'o kɛ ale kɔni tant que ale bɛ balo la ale tɛna sɔn u ka Chad don u dungɔda fɛ ko mina sɔrɔ min ka di u ye ko jan caman dar'u ɲɛ u sera k'u yɛrɛ bɔ o la ko nin waati in na maa si tɛna n'a fɔ Chad ɲɛna taa nin jamana in fɛ nin jamana in bila a kɛ tan k'olu bɛ bɛɛ bonya ka kɛ n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya cogoya ye ko wa fana ko maaw k'olu fana ka yɛrɛma hɔrɔnya o bonya Gana jamanakuntigi k'ale bɛn'i sen bɔ han o san janvier k'ale nata san kura ko kalata kan ka kɛ Gana k'ale sen tɛna na ye a la ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛna na kɛ min ye sa John Dory Rawlings ko y'a kɛ cogo min ka kalata labɛn ka taa k'a sɔrɔ foyi ma kɛ ko ale bɛna n'o de kɛ a tɛ maa dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ u ka jamanakuntigi kalata nata in na a ka se ka kɛ jɛlenya tilennenya ani laadiriya la an b'an ka kunnafoni telimanw kun cɛ ni min ye sa o ye CNT ale kɔni bɛ dusukasi la Nana Aisha Sise ala ale ka kalifa minɛ la bana kun taara sugu senfɛ maa min don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a kɔni ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ korɛni kɔnɔna na kafo kɔnɔna na ka taa se CNT ma musow ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔ bi bɛɛ ni kelenya sinsinni na ni a ma i cɛsiri o hukumu kɔnɔna na maa min don fana kɔni tiɲɛna a y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka a dayɔrɔ sumaya sɔɔni sisan an ka maa welelen an bɛ ale bisimila fala ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna pano ko a ko bɛ senna hali bi dɛmɛ kɔni u bɛ se ka na 92 42 42 30 kan ni maa y'i ka dɛmɛ bila ka na fana n'ala sɔnna a ma sini an bɛ na a ɲɛfɔ minnu y'a bila ka na halisa wulada in na n dontɔ an balimakɛ dɔ ye 200 ci ka na kalo in kɔnɔna na fana tile kɔnɔna na fana maa dɔw fana wariw ci komi baaraw cayara dɔɔni n'ala sɔnna a ma sini émission na an bɛ point kɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye maa minnu ye mun bila ka na ka se ka ɲɛfɔli kɛ yaasa an ka laɲini yɛrɛ ye min ye a bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ taa fan fɛ.
ayiwa an bɛ segin ka na Jani kumaso kɔnɔna na an y'a fɔ an ɲɛna ko bi an bɛna kuma an ka kanw olu bɛ se ka kɛ ka an yɛrɛ nafa cogo min nafa minnu bɛ a la Yaya Konate ale b'an bolokɔrɔ yan Jɔmafa u b'a wele ten kalanso min b'a bolo sa o ye kalanbulon Jɔmafa da ye an na dɔ fɔ a la sabula fédération ko a b'o hukumu kɔnɔna na yaa i ni wula kɔrɔ Kassim an b'i fo ka lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ayiwa i nana bi an b'a dɔn k'a fɔ aw ka wulikajɔw u mɛnna sen na ne yɛrɛ hakili b'a la waati dɔ la an bɛ Usazi ka anniversaire ɲɛnamani dɔ la dɔ ye livre dɔ kɛ maa caman y'a laɲini ko k'a traduit an ka kanw na kab'o waati aw tun bɛ wulikajɔ la fo ka na se kan ninnu yɛrɛ tali ma nin waati laban in na ka don an ka sariya sunba kɔnɔ ne ko wulikajɔ ninnu bɛɛ tun bɛ ka kɛ hukumu kelen de kɔnɔna na wa ou bien fédération ko ni jɛkulu wɛrɛw de tun kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baaraba in kɛ Kassim kanko baara a kɛbaga ka ca a kɛcogo ka ca bɛɛ bɛ wulikajɔ la i ta fan mais wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ye laɲiniba kelen de ye o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalan ka se ka kɛ an ka faso kanw na tuma dɔ an b'a fɔ ko ka baara kɛ ni an ka faso kanw ye bon kuma n'a tɛmɛsira don n'o tɛ Ala ye Mali sɔn garisɛgɛba de la diɲɛ jamanaw cɛma précisément Afrique parce que baaraw bɛ ka kɛla Mali kɔnɔ ni faso kan de yan ne ka don sisan e ye émission daminɛw kɛ a bɛɛ bɛ kɛla faso kan de la hali sini ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'a ye taama kɛ ni message b'a bolo ka lase n'a bɛ fɛ mɔgɔw k'a mɛn a bɛ kɛ faso kan de la o kɔrɔ fɛn o fɛn ni ko ba don ko jamana mago b'a la jamanadenw ka bɔ a kalama a bɛɛ bɛ ka kɛla faso kanw de la bon o la an b'a fɔ ko baara bɛ ka kɛla n'a ye mais fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a mago bɛ ladafali la ladafali ye jumɛn ye a ka sɛbɛn a ka kalan lakalani minnu bɛ kan ka kɛla ni walikanw ye ka sɔrɔ olu bɛ se ka kɛ ni an ka faso kanw ye olu ka se ka kɛ an ka faso kanw na o la n'a sɔrɔla kɛmɛ kɛmɛ sara la an ka kalanw na an ka dɔnniyaw bi 60 la o kɔrɔ an bɛ se ka taa fɔ 90 na wala 100 bon o la wulikajɔ ninnu laɲini ye nin de ye ka f'i ye kuma la surunyana anw b'a la cogo min na mɔgɔ wɛrɛw b'a la ten y'a dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔ bi kanko kuma mana wuli a kɛbaga ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ bon bɛɛ kɔni bɛ laɲini kelen de nɔfɛ hali n'a sɔrɔ tuma dɔ la kɛminɛnw tɛ kelen dɔw b'a laɲini k'a fɔ a ka kɛ ni baliku ye bon anw min b'anw bolo o ye ngo ye mais danfara t'an ni ɲɔgɔn cɛ et puis kɛlɛ fana tɛ est-ce que phonétique tɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ou bien a bɛɛ tɛ sɔrɔ o la de non phonétique n'i y'a ye anw basera ngo kan an ye fɔlɔ la ka phonétique nin de dɔn ni mɔgɔw b'a fɔ ma ko baliku ka kuma labɔ kuma fɛ kunun ani bi an ye tile bɛɛ kɛ traduction dɔ la hakilila i yɛrɛ b'a kalama ne yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn ni ɲɔgɔn sɔrɔ la an karamɔgɔ fɛ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye y'a dɔn faso kan lafasali ni a dɛmɛni na ale ye nɔ min bɔ a la o ka bon kosɛbɛ maa caman yɛrɛ ye bamanankan ɲini k'a mɛn Ala ni ale sababu bon o la ale ka tɔn u bɛ baara kɛ ni faso kan ye sisan sa formation dɔ kɛra Mali fan 14 bɛɛ la a daminɛna Bamakɔ yan ka jigin ka taa région kɔnɔ ka section fara ɲɔgɔn kan section 100 ani section 5 a bɛɛ formé na document dɔ la a bɛ se page 40 ma bon o document formation bannen a laɲinina tɔn fɛ ko k'a traduit bamanankan na bon traduction kɛra an bɛ ka a correction de kɛla sisan mais i b'a ye a baara gɛlɛya caman b'a kɔnɔ baliku sɛbɛnli la parce que kuma dɔw bɛ na i b'a ye kuma fila bɛɛ ye kelen ye mais kɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na voilà bon o la hali ni sɛbɛnni dɔ kɛra k'a d'e ma e ka se k'i sigi k'a lecture kɛ furu i yɛrɛ b'a ye a ka gɛlɛn français min t'i ka kan ye e bɛ se ka o livre ta k'i sigi dɔrɔn k'a kalan lecture kɛ bien mais ni k'i bɛ bamanankan kɛ ten dɔrɔn i b'a ye gɛlɛya b'a la bon a kɛra sababu ye bi mɔgɔ caman jigilen don bamanankan na k'a fɔ est-ce que bamanankan yɛrɛ bɛ se ka an mago ɲɛ wa mais ka sɔrɔ minɛn dɔrɔn de don n'o tɛ a bɛ se kosɛbɛ mais ɲininkali de kɛ parce que exactement i b'a ye k'a fɔ hali
kan lafasabaw mɔgɔ wɛrɛw ka kan lafasabaw bɛ mun fɔ ko an bɛ mɛn nin tigi tɔgɔ la ko parce que a yɛlɛmatɔ ka don hali bɔlɔlɔsiraw ni fɛnw fɛ ani a lafaamuyali kɛtɔ kalan gafew ni fɛnw yɛlɛmatɔ ko kɔni minɛna waati min ta k'a bɛ sɔn ka an bila kɔ kosɛbɛ a lawaleyali sira fɛ c'est ça bon min filɛ nin ye minɛnko dɔrɔn de don n tɛ sɛbɛnli min b'an bolo n'o ye Ngo ye m'a ye livre dɔw de filɛ ne ɲɛkɔrɔ ni ne mana page o page dayɛlɛ sisan i bɛ se k'a kalan n b'a kalan fururu et puis i b'a faamu bamanankan sigi cogo ka ɲi a lamɛnni ka di tulo la wa i b'a dɔn mun de bɛ ka fɔ la fana i y'a ye o kɔrɔ ni parce que mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu sɛbɛnli ye kan ja de ye quoi an filɛ nin émission na cogo min na y'a dɔn caméraw bɛ yan nɔ ka an ja ta ni ne ye photo tara sisan hali san 10 kɔfɛ n'an y'a ye dɔrɔn an hakili bɛ jigin yan wa sɛbɛnli fana bɛ kumakan komi kumakan tɛ fɛn ye min bɛ ye ɲɛ la kodɔnnaw de y'a faamu an ka se ka kumakan fana nɔ bila parce que mago b'a la parce que adamaden ni kuma bɔra mɔgɔya la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya quoi bon kumakan ja tali dɛ o de kɛra sɛbɛnli bon sisan n'i ye caméra di mɔgɔ dɔ ma k'a ka ne ye photo ta n'a tigi tɛ se photo ta la kosɛbɛ n'a ye photo ta n'i y'a lajɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a i bɛ zene quoi parce que i b'a ye photo kɛcogoya ma ɲɛ kosɛbɛ mais ni photo taara ka ɲɛ n'i y'a ye dɔrɔn i yɛrɛ bɛ nisɔndiya bon o la kan fana sɛbɛnli bi ten ni sɛbɛnli min sera ka kan min sɛbɛn ka ɲɛ ni k'i b'a kalan sans problème mais n'a ma se k'a sɛbɛn comme a kan ka se k'a sɛbɛn cogo min kan bɛɛ dun n'a sariya de don kan bɛɛ fana n'a tɛmɛsira de don o de la arabu sɛbɛnni n'i ye français kɛ ka arabu kan sɛbɛn cogo o cogo ni k'i b'a kalan n'a tigi kumana dɔrɔn arabu kan dɔn n'a b'a dɔn i ka kuma ye tiɲɛ parce que c'est ça hali alamisadoyaw fɛ ne bɛ conseil de ministre ta k'a fɔ bamanankan na mais mercredi su fɛ ne bɛ taa da fɔ 1h du matin bon don min na fana n'u mɛnna n'u ma conseil kɛ o kɔrɔ ne bɛ si ɲɛna de voilà parce que mɔgɔw bɛ ye k'a fɔ mais baara min bɛ kɛ yan'a ka s'u ma u t'a dɔn quoi bon n'i ye dɔw ɲininka o b'a fɔ ko bon ko n'i nana i ka mɛn kuma na mɛn kuma na fana bɛ baara dɔ de ɲini sans doute f'i mɔgɔw k'o yɔrɔ maintenant ne bɛ k'a ye sisan lafiya ne ka jate la dɛ fɛn dɔw bɛ yen nafa bɛ olu bɛna kɛ a nafaw ye an bolo ka ban quoi parce que an kɔni tɛna an denw sigi k'a fɔ ko a fɔ tan exactement o y'a nafa fɔlɔ kosɛbɛ bon sɛbɛnni ko ta fana fan fɛ denmisɛnninw hakili ka di sisan exactement maintenant nin dontɔ machine kɔnɔ ani ka bɛn ka a fila la gouvernement ka a ta fɔ joona n'a hakili la o de bɛ sɔn ka kɛ o de bɛ sɔn ka kɛ ko ye sinon ko ni balikuw ni ɲɔgɔn cɛ sinon a tɔ in ni yamaruyaw dira sisan ka a latigɛ ka mɔgɔw sigi ka a ɲɛɲini a bɛ se ka nɔgɔya mais fɛn min ka gɛlɛn ne yɛrɛ bɛ siran min ye o ye traduili ye dɛ aw yɛrɛ bɛ traduili kɛ cogo di traduili ka nɔgɔ anw bolo kosɛbɛ m'a f'i ye n ko hali bi ne ye diɲɛ de ɲini n baara ɲɔgɔn fɛ u ka diɲɛ an ma an bɛ boli ka na émission na quoi an tilenna na de an ye kunun kɛ ten bon sini fana bɛ ten déjà a ma ban fɔlɔ traduction ka nɔgɔ kojugu i b'a dɔn a gɛlɛya ye min ye n'i bɛ kan dɔ ansardine fɔlɔ komi an b'olu de ka baara la anw yɛrɛ y'a tɔnden ye an ka statut n'an ka règlement intérieur a bɛɛ traduilen don bamanankan na o ka ca san depuis 2013 y'a dɔn o bɛ ɲini ka san 10 jate sɔrɔ bi o baara kɛlen don quoi terme foyi tɛ yen nɔ an tɛ se ka min fɔ k'a lawasa an sago la ka bɔ poste la a bɛ dɔn hali serifula télé fɛ o c'est ça i b'a dɔn serifula télé fɛ ko nko kalani jolenbaw b'u bolo bamanankan na quoi exactement bon o la a baara ka nɔgɔ mais a nɔgɔya ye min ye dɛ don dɔ la an ka ne jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen ɲɛmɔgɔ dɔ don quoi parti dɔ tun ɲɛmɔgɔ don a kan ka kuma dɔ de kɛ a ye ne wele ka na ko a mago bi ne ka dɛmɛ la quoi ale bɛ fɛ ka kuma min kɛ walasa ka se k'a kɛ bamanankan na ka ɲɛ ne ko a ma walasa i ka se ka kuma bamanankan na discours min b'i bolo en français e b'a dɔn kuma min b'a kɔnɔ ka ban i y'a dɔn a ko awɔ n'i ɲɛsin mɔgɔw ma i k'o kuma ɲɛf'u ye dɔrɔn bamanankan na
parce que e yɛrɛ ka sɛbɛnni don voilà a bɔra e yɛrɛ la ka ban o la kana fɔ i bɛ taa tugu tubabukan nɔfɛ k'a fɔ ko a ye mot dɔ fɔ yan nɔ a ye dɔ yɛrɛ fɔ an tɛ diɲɛ kelen an tɛ mɔgɔ kelen ye quoi parce que tubabu ye tubabu de u ka kan n'u ka laada de siri bɛ ɲɔgɔn na anw fana ta n'an ka laada de siri bɛ ɲɔgɔn na bon o la kuma i bɛ ka kuma min fɛ dɛ kuma fɛ dɔrɔn min bɛ dɔnniya in kɔnɔ e k'o fɔ a ye o de y'a taradili mais n'i taara sa k'i b'a o mot de ta kelen kelen ɲɛcogo foyi t'a la o don na n y'a misaliya de émission dɔ la n'i ye tubabu ka jate ta jate dama i b'a sɔrɔ bamanankan bɛ tubabukan ɲɛ avance la yɔrɔ janba jate dama la bamanankan bɛ hali arabu ɲɛ yɔrɔ janba jate dama la mais a tɛ n'a fɔ ko fiɲɛ bɛ français la dɛ a tɛ n'a fɔ ko fiɲɛ bɛ arabu la dɛ o de bɛ bɛn olu ma mais a de tɛ bɛn anw ma bamanankan jate fɔlɔ tun ye n'a fɔra ko 10 o bɛ n'a fɔ ko 20 u b'a fɔ ko 20 ni 10 o bɛ n'a fɔ dɛbɛ k'a fɔ dɛbɛ ni 10 o tuma ka na fɔ sisan ko bamanan 100 bamanan 110 manden 100 manden 110 silamɛya 100 bon bamanankan jate nana développer o de nana ni bi jate o la sisan alors que ka manin 100 ni silamɛya 100 ni dɛbɛw fɔ o bɛɛ nana effacer ka sin ka kɛ bi ye ten depuis bi bɔ 10 ka 20 fɔ dɔrɔn i b'a fɔ ko 30 40 50 60 70 fo ka taa se a dan na mais i b'a dɔn hali sisan anw ka nin jate kɔrɔba min n'anw bɔra o kan français b'o de kan parce que français na n'u k'o ma ko a tɔgɔ ye di depuis u b'a fɔ ko 40 kana fɔ ko 50 n'u ko 60 ka ban a tɔ bɛ barilen de bɛ fo ka se 100 parce que u bɛna f'i ye ko 70 o kɔrɔ ko 60 ni 10 hein bon 80 u bɛna fɔ 24 90 24 ni 10 o tuma ka sɔrɔ ka se 100 o de kama ni mɔgɔ y'i ɲininka téléphone numéro la n'i b'a dɔn k'i nɛn tilennen ba tɛ dɔrɔn a fɔ a ye bamanankan na a fɔ 65 12 25 30 ɲagami t'a la. I b'a dɔn ko i bɛ ka hakili jigin fɛn dɔ de la wagati min na tun bɛ Kiledu la Kiledu numéro ye 20 21 0011 ko 20 20 ni kelen 10 ni kelen fufu c'est ça ma caman mɔgɔw tun bɛ wele ko n'an ma fara ka nin fɔ k'an b'a jɛ dɛ i y'a ye dɛ c'est ça parce que n'i ko fufu 20 21 0011 fufu 10 ni kelen bon fufu in a bɛ da a b'olu sɛgɛn dɔɔnin quoi c'est ça fu fila oui ko k'a fɔ ten exactement bon n'i y'an ka kan yɛrɛ jateminɛ ya ne bɛ ka jɔrɔ min na o ye an ye waati caman kɛ walikanw ma jamuni ni walikanw tali la ka kɛ ka baara kɛ bi yɛlɛma kalansow sigilen bɛ aw bolo wa kalandenw b'aw bolo wa olu bɛ kalan kɛ cogo di i b'a dɔn n ye kuma dɔ fɔ n ka kuma kɔnɔ ko ala ye garisɛgɛ ba de di Mali ma an ka wari tun t'a sɔrɔ an ka dɔnnima kɛ garisɛgɛ quoi anw ni karamɔgɔ bɔra Abidjan sisan Côte d'Ivoire i b'a ye Abidjan précisément jamana forobakan kɛra français i mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'a mɛn et puis walasa i mɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛ i b'o de fɔ quoi n kalanna n ma kalan ko ta a fɔcogo ɲuman ni fɔcogo jugu comment on dit o t'olu fɛ yen non foroba don bɛɛ bɛ dɔɔnin fɔ a la mais ka sɔrɔ anw de fɛ yan an dafɛ jamana ka dɔgɔ i bɛ taa min capitale la ka taa sɔrɔ faso kan dɔ de bɛ yen k'o kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ labɔ n'i yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn Mali la yan problème n'o dɛ y'a dɔn dɛ mais an dafɛ jamana ka dɔgɔ k'i bɛ taa yen nɔ i b'a sɔrɔ i tɛ faso kan si mɛn n'i bɛ tubabukan mɛn dɔrɔn i ka kow bɛ ɲɛ o ye garisɛgɛ ba de ye Mali bolo an den minnu bɛ ka wuli la i b'a dɔn denmisɛnnin san 7 fɔlɔ bɛ kalan min kɛ bangebagaw bolo karamɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka den kalan a ɲɔgɔn na n'i ye denmisɛnnin san 4 dɔw nɛn kan mɛn non a bɛ k'i kɔnɔ ko ordinateur a b'a sɔrɔ u tilala kanko la pewu u bɛ kan mɛn ka nɔgɔ dɛ kosɛbɛ kɛ u bɛ se san 7 ma tuma a b'a sɔrɔ kunkolo fara kan na tewu bon n'olu nana don kalanyɔrɔ la
n'i y'o pɔn kari ka pɔn kura da o de ye problème yɛrɛ yɛrɛ an ka retard yɛrɛ ju a fa a ba o yɔrɔ de filɛ parce que a bɛ taa kan kura kalan non a bɛ taa problème kura de daminɛ a bɛ hakili ɲami yɛrɛ de totalement comme dɔrɔn farafinden ye mɔgɔ cɛsirilenba de an k'an yɛrɛ fo o yɔrɔ la quoi n'i ko i bɛ taa arabu jamanaw kɛ tan wala tubabu jamana u tɛ se o u tɛ se yɛrɛ de b'a fɔ k'o tulu ka sira yɛrɛ u yɛrɛ ɲɛ tɛ kɛcogo yɛrɛ la a lamɛnɛ mais anw de bɛ k'o kɛla o y'an ka garisɛgɛ fɔlɔ ye bon fɛn min ye a kalanni ye o de ka nɔgɔ kojugu déjà bangebagaw ye baara kun fɔlɔ kɛ k'a ban o bɛ kɛ automatiquement wari yɛrɛ ti don la gouvernement ka dɔrɔmɛ 5 ti don la kalanni na k'a fɔ k'i ye bamanankan mɛn wala y'i ka marakakan mɛn aw ka dugu la wala y'i ka filakan mɛn a kelen tɛ yen k'a fɔ ko gouvernement ka 5 donn'o la a t'o kalama yɛrɛ o t'o kun bɔ o t'o kun bɔ yɛrɛ bon fɛn min ye sɛbɛnni kalanni ye ji minni de ye non o de ka nɔgɔn ni ko e nana ni ne ma foyi yala e ko ji minni don parce que o bɛ ma alphabet maîtriser de ne ye voyage dɔ kɛ ka taa dugu dɔ la n taatɔ ni dɔ sigira ɲɔgɔn kɔrɔ a sen na n tun bɛ taa sangafo de la a ye clavier de ye ne kunna quoi a ko ko n ko karamɔgɔ don wa a ko mais ko ne bɛ to k'i ka vidéo lajɛ bon a ye clavier ye dɔrɔn ko a clavier bɔlen don wa ne ko n k'a bɔlen tɛ dɛ n ko clavier bɛ e yɛrɛ kunna ko ale kunna i ka téléphone bɔ a ye téléphone bɔ ne ye téléphone connecté clavier min b'a kunna ne donna o langue yɔrɔ la k'a sɛbɛn n ko dɔrɔn clavier nana ne sina k'a installer sabu a b'a yɛrɛ ka téléphone clavier la déjà quoi a t'a dɔn voilà a t'a dɔn bon kɛlen n y'a sɛbɛnni yira ko mais ko nin compliqué len don dɛ ko yala ale bɛ se ka nin dɔn wa n ko bon n ko n'i sera k'i concentré dɔɔni n ko peut-être kalo 1 dɔrɔn i b'a dɔn a ko kalo 1 Mamadou Bamba tun b'a fɔ ɲɛna ko tile 21 voilà ne ko a ma sisan n ko non n ko kalo 1 yɛrɛ tɛ n ko ka ca n ko dɔgɔkun 1 a ko ko dɔgɔkun 1 ko bon n ko n bɔra o fana na quoi n ko n'i sera k'i concentré yanni an bɛ se an se yɔrɔ la i bɛ alphabétiser quoi i b'a dɔn a y'a sɔrɔ an bɛ taa Sikaso de yanni an bɛ se Buguni an y'a daminɛ 1h30 minutes ɲɛ bɛ nin livre in na n y'a kalan nin livre in de kɔnɔ page 3 bɛ yan page 3 bɛ livre in kɔnɔ cɛ de ye page 3 bɛɛ kalan a yɛrɛ ma k'a ban quoi a ma d'a la o ne ma kelen fɔ a ye page 3 la ne ye alphabet yira la parce que sɛbɛnni in simplifié len don quoi yan partie ye alphabet bon voyelle filɛ consonne filɛ i ma n'o yira mɔgɔ la min ye kalan dɔ kɛ a bɛ sogolo cogo min i tɛ fɛn fɔ a ye quoi a yɛrɛ b'o ye o bon a compliqué len tɛ pourquoi parce que k'a fɔ i bɛ créer dre o fɛn ninnu t'ale la quoi ni alphabet dɔn dɔrɔn n'i y'o sogolo dɔrɔn voilà n'i y'o sogolo dɔrɔn a banna an ka kan n'an ka sɛbɛnni bɛɛ de simplifié len don bon nin ye silabu ye n y'o walan yira a la a yɛrɛ y'a faamu a yɛrɛ o kɔrɔ ne m'a kalan silabu la bilen quoi bon o kɔfɛ sisan n'a bɛ ninnu kɛ sisan o nin kalan ninnu kɛ sisan o mɔgɔ minnu bɛ taa kɛ kalanso de bɛ yen sisan wa ou bien hali ni n'a bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ se ka mɔgɔw kalan k'u to diɲɛ fan bɛɛ fɛ wa i y'a dɔn hali kalanden ka ca e bolo hali sisan nin émission yɛrɛ ne ka kalanden dɔ de bɛ Itali ko Musa Bengali parce que an ye conférence dɔ de kɛ Denafila la février wagati la bon journaliste ye ne ɲininka ne y'u jaabi u ka jaabi kɔnɔ u nan'u kanto ko mais ko an bɛ ka kuma minnu fɔ kuma in y'u lawasa quoi ko mais pourquoi an tɛ taa plateau kan ka taa ɲɛfɔ bon kuma fɔlen sisan ale y'o de mɛn ale fana ko tiɲɛ na ale b'i se bɛɛ kɛ ka émission fɛngɛ n'a ye minnu sɔrɔ an ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ bon ne fana k'u ma n b'u ka bila la n'u kɔni ye n wele yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se ka taa min fɔ an bɛ t'o fɔ bon ale kalanden ne n'a ma deli voilà Sikaso ka ye n bɛna o kuma tɔ dafa mais ale kalanden ne n'ale ma deli ka sigi ka heure 1 kɛ k'a fɔ k'an ka sigi ka heure 1 kɛ kalan na o ma kɛ quoi a ka kalan bɛɛ kɛ Itali yen nɔ a yɛrɛ bɔlɔlɔ sira kan internet kan o de ka nɔgɔ kojugu bɔlɔlɔ yɛrɛ sira kan heure damadɔ dɔrɔn mais an ka kalan programme len mɛ kalo o kalo n'i taara kalo kelen alphabet ye nin livre bɛɛ kalanni de kalo kelen kalan y'o de ye n tɛ alphabétisation ye une semaine de o y'a cayalen quoi mais n bɛ ka min fɔlen ye ko ne n'o taara Sikaso ɲɔgɔn fɛ dɔ fana kɛra o kabako ka bon n'o ye quoi Sikaso ka in ta an bɛ se fɛngɛ la tuma min na Buguni tuma min na page 3 bɛ yen ale de y'o bɛɛ kalan a yɛrɛ ma
a yɛrɛ de bɛ k'a fɔ da nu kan jakuma ɲina mais a bɛ ka ne ɲinɛ ko ala o de dɔn n ko mais n yɛrɛ tulo t'a la a ko non k'ale tɛ quoi a yɛrɛ ma da la ko ale de k'a fɔ ko ale sera ka nin kalan heure 1 minute 30 ɲɔgɔn kɔ ale ma da o la quoi mais k'a sɔrɔ jinɛmoriya tɛ subagaya yɛrɛ fana tɛ an ka kan de don et puis sɛbɛnni in ka nɔgɔ fana a simplifielen don i b'a dɔn k'i kɛlen ka i ka fiche ci ne ma ne y'a bila an ka page kan ne y'a dɔw de senfɛ n ko ja mɔgɔ caman de bɛ yen olu bɛ fɛ anw yɛrɛ bɛ ka fɛn minnu sɛbɛn tubabukan na an k'u yɛrɛ dabila yɛrɛ exactement o caman de ye fɛnw sɛbɛn bi ko n'i bɛ nin kɛ k'an bɛ nin de fɛ k'an nin de ka d'an ye k'an bɛ fɛ aw k'a kɛ tan de donc ce qui veut dire besoin bɛ yen mais est ce que moyen b'aw bolo a bɛ se ka kalan kɛ fan bɛɛ fɛ moyen ba de b'an bolo ni gouvernement yɛrɛ ye an ka fasokanw kalan ni ta ɲinan kalan t'a yɛrɛ la an bɛ école maître bɛɛ lajɛlen lakalan olu bɛ tila ka kalandenw lakalan o san 1 kɔnɔ a bɛɛ école maître mana kɛ mɔgɔ da o da ye Mali kɔnɔ an bɛ se k'a bɛɛ alphabétiser ngo la wa o san 1 tɛ tɛmɛ dɛ olu ka alphabétisation bɛ kɛ kalo 1 kɔnɔ ka sɔrɔ hali kalan système ma jɔ fana olu bɛ tila ka kalandenw kalan san tɔ la o yɛrɛ bɛ tila ka kalan kɛ mɔgɔw kunna kosɛbɛ o tɛ subagaya ye jinɛmoriya tɛ hali a man gɛlɛn et puis mɔgɔ si tɛ déplacer a sariti ye dɔrɔn réseau ka k'aw ka yɔrɔ la a sariti o dɔrɔn de o tɛ hali kabako ko ye quoi ka nɔgɔ ko mais gɛlɛya ye mun de ye sisan gɛlɛya ye jumɛn de ye gɛlɛya ye min ye dɔrɔn bi bon an b'a fɔ dɔ kɛra mais hali bi tɔ b'a la ye jumɛn ye mɔgɔw ma se ka da la hali bi yɛrɛ de k'a fɔ est ce que an ka kanw bɛ se ka an lawasa kalan sira kan problème b'a la bi o dɔrɔn de don tiɲɛ don mɔgɔw ye dalu bɛɛ mɛn mɔgɔw y'a dɔn fana tiɲɛ na ɲɛ ti kɛ an ka kanw mais est ce que a bɛna na se ka an lawasa wa dɔw yɛrɛ bolo ko n'an y'a ta dɔrɔn ko kokura de bɛna daminɛ ne y'o de fɔ bɛɛ ye kokura tɛ dɛ n'an ye baara daminɛ n'an ka kanw ye wala k'a fɔ an bɛ kalan kɛ an ka kanw na docteur min n'o tun ye docteur ye o ye docteur de ye quoi ale ka dɔnniya min n'a y'o kalan arabu la wala français na wala o mana kɛ kan o kan o dɔnniya in b'ale kun de la ka ban dɔnniya in tɛ kan na o dɔnniya tɛ kun na dɛ dɔnniya tɛ kan na dɛ dɔnniya bɛ kun de la a b'i kunkolo de kɔnɔ ni kan 100 dɔnniya bɛ e la a ja de ye sɛbɛnni ye sa a banna n'o tɛ ni dɔnniya min b'e la ni furakɛli dɔnniya b'e la fula mana na n'e bɛ fulakan mɛn i b'a furakɛ maraka mana na n'i bɛ marakakan mɛn i b'a furakɛ o kɔrɔ e ka dɔnniya e bɛ se k'a labɔ cogo bɛɛ la kan sira fɛ parce que dɔnniya in tɛ kan dɔ la e bolo a bɛ kun de la bon o la k'a fɔ ko dɔnnibaga dɔ bɛ yen k'o de bɛna segin kɔfɛ ka taa nɔ et puis Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali dɔnnibaga jumɛn bɛ yen nɔ k'o tɛ ka baara kɛla fasokan na o dɔnnibaga jumɛn ka dɔgɔ dɛ hali n'o yɛrɛ kɛra Mali kɔnɔ a tɛ marché o ni diina ko sira dɔ n'i kɛra wajulukɛla ye n'i ta kɛ arabukan fɔ dama ye lamɛnbaa bɛ dɔgɔya a bɛ dɔgɔya dɛ voilà bon n'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye k'a kɛ i ka dɔgɔtɔrɔso la ni mɔgɔw nana furakɛli la e tɛ dɔ yɛrɛ fɔ français kɔ a dɔnniya mana k'i la cogo cogo fo n'i ye traducteur ɲini ka bila i kɛrɛfɛ bon o la a bɛ ka kɛla déjà anw ka laɲini ye min ye o de ye ko tɔnin ka dafa et puis o man gɛlɛn fana awa mais ya kan doni bala ani kan tali ka don an ka sariya sunba kɔnɔ kana se bi ma se kɛra aw ma ka kuma fɛ k'aw labɛn ko baara bɛna na kɛ cogo min na wa fédération na wa bon an bɛ min kalama loi organique baara de tun bɛ sen na u y'o fɔ mɛnɛ bon an ye o ɲɛbila projet yɛrɛ fana dɔw ye mais baara in an bɛ fama a ma tuma min a ma ban an yɛrɛ ye wulikajɔw kɛ an taara ministère la bon denafila mɔgɔw an n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama n'u ka baaraw bɛ yen u bi an wele an n'u bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn kalama ko caman na mais an bɛ waati min na komi loi organique ninnu mana bɔ yen kunnafoni min n'o dira an ma o ye loi d'application de bɛ na voilà bon o tuma ni se kɛra o yɔrɔ ma a bɛ kɛ cogo di a bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ olu bɛ na ɲɛfɔ bon comme loi organique yɛrɛ ma ban fɔlɔ an k'a ye voilà CNT mɔgɔw b'ale ko kan voilà hakilila lamɛnniw bɛ sen na sisan c'est ça bon o la an b'o ko de ma kɔnɔ na an b'o niveau mais don nataw la aw yɛrɛ b'a fɛ ka mun ni mun kɛ yanni gouvernement ta in ka sigi sen kan ou bien mun b'aw bolo n'a labɛnnen don bon o kɔni bɛ sen na san kalo 12
ngo kalaro min bi jamana in kono mo si bi se gi dado de fo ala mais mo si se ga dado parce que hali bi do be dele mo be ka nyogon kala na bolon felaw fe mais garsege ba mi ni an yo soro o de ye bololo parce que an clé bena clé do de ma dien blala nyogon folo jamana do bi sebeli damne ka san chaman ke ka soro jamana do ma bo akala mais an clé la ko damne na mi ka ta ben no fe bon ngo an yɛrɛ bi ngo kalan daminɛ tuma min na walasa ka se ka sigi ka mansin na ordinateur la problème ba de do i bi arabu de sigi ka a tɔgɔ di diski dɔw ɲini ka olu installer ka i bi tɛmɛ sira caman de mais sisan no windows o windows bi jigin sugu kɔnɔ ka bɔ windows 7 na windows 7 kana se 8 ma o kɔfɛ min bɛɛ bina a bɛɛ ngo b'a kɔnɔ automatiquement ka fɔ ka installer tɛ non i b'a ajouter de i b'a fɔ i bɛ arabu ajouter cogo min i b'a fɔ i bɛ anglais ajouter cogo min na a b'a kɔnɔ automatiquement voilà clavier b'a kɔnɔ bon téléphone o téléphone bɛ yen nɔ bi android ma ne ti téléphone android ma marque dɔ ko n'i bɛ fɛ ka ngo sɛbɛn a la wala baliku sɛbɛn a olu baaraw kɛ cogo di an kɔni b'a bon a dɔw ye an ka ngo karamɔgɔ dɔw ka wuli ka jɔ ye mais a dɔw bɛ yen nɔ kantigiw yɛrɛ de b'a kɛ u yɛrɛ ma parce que u mago b'a la u mago b'a la application tigi ninnu mago b'a la f'a ka k'i fɛ yen voilà an yɛrɛ bɛ bala an fanfɛ bolo fɛ yan c'est ça an yɛrɛ bɛ bala k'a dɔw kɛlen de bon yɔrɔ hali baliku donnen Google traduction min na a kɛbaga dɔ bɛ yen ne y'o ye Bamakɔ yan ne y'a ɲininka n ko mais n k'a kɛra cogo di a ko n ma ko bon ko Google mɔgɔw b'a jate minɛ de kan jumɛn de bɛ yen n'a fɔbaga ka ca bon n'o kan bɛ sɛbɛn est-ce que n'an ye nin don an ka système kɔnɔ an tɛ jama sɔrɔ parce que olu fana ye wari ɲininaw de ye c'est ça ko baliku donna o cogo de la bon wari min donna n'a ka ca u yɛrɛ ye wari min bɔ k'u ye document baliku document n'u b'a dɔn u y'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ san ka laban ka taa baliku sɛbɛnli kun fɔlɔw ni laban tun tɛ sɛbɛn cogo kelen ye ka taa bɛɛ don machine kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ sɛbɛn cogo kelen a bɛ harmoniser voilà o tuma ka sɔrɔ k'a don ka serveur n'i y'a gosi dɔrɔn a bɛ na quoi bon sisan ngo fana donna na voilà an ka ngo mais ne ko est-ce que yan Mali la bi gɛlɛya bɛ baliku ni ko ni ɲɔgɔn cɛ fo fɔnkɔ ɲɔgɔn bɛ y'a la wa est-ce que o bɛ yen bon tiɲɛ na waati laban ninnu na gɛlɛya tɛ waati dɔw tɛmɛna gɛlɛya dɔw tun bɛ yen mais o gɛlɛya ninnu tun ye ko daminɛ faamubaliyaw de ye parce que a bɛ ɲɔgɔn dafa voilà mɔgɔ tɛ jigin mɔgɔ la o la mais an bɛ don min na i komi bi gɛlɛya si tɛ yen n'an yɛrɛ b'an ka conférence ne yɛrɛ tun b'a dɔn tuma caman ko ngo tɛ Mali kan ye ko a bɔra Laginɛ de ka na olu fɛn ninnu tun bɛ fɔ oui o fɛn ninnu toujours ko daminɛ faamu cogo de don parce que mɔgɔ min ye ngo sɛbɛnni dilan maninka de don y'a dɔn hali o don na a muso a bɛ san 90 na bi a bɛ Bamakɔ yan nin waati la ma bɔ a ka taali kalama ka fara min yɛrɛ y'a dilan parce que a yɛrɛ ye san caman kɛ Bamakɔ yan muso in tun bɛ k'o fɔla an ye mɛnɛ ko a nana Bamakɔ yan u tun bɛ Jikɔrɔni u tun bɛ yɔrɔ min na a tun bɛ k'a bɛɛ baro fɔla an ye bon a n'a ka fara a denw kan n bɛ fɛ ka mun f'i ye min y'a sɛbɛn maninka de don a tun bɛ maninkakan de fɔ ale tun tɛ se ka bamanankan sɛbɛn quoi parce que n'ale y'a ka livre sɛbɛn bamanankan na ale bɛna na t'o yira a balima maninkaw de la olu b'o o faamu a bolo cogo di n'i y'a mɛn bi mɔgɔw b'a fɔ ko maninkakan o kɔrɔ bamanankan de ka nɔgɔ e ma e b'o de fɔ bon o la n'a fɔra k'e ka taa maninkakan kalan e b'a ye a bɛ gɛlɛya dɔɔni bon o tuma n'ale fana tun ye bamanankan sɛbɛn o problème kelen de tun b'ale sɔrɔ et puis ale yɛrɛ tun tɛ se k'o kɛ parce que ale yɛrɛ tun ye maninkakan fɔla de mais a ye sɛbɛnni nin dilan a ma sɛbɛnni in tɔgɔ da ko maninkakan sɛbɛnni parce que a y'a dɔn bamanankan maninkakan bamanan ni maninka bɛ sigi ka baro kɛ traducteur t'aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a bɛ ɲɔgɔn faamu tuma a y'a ye an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn dɔ kɔnɔ mais bamanankan sɛbɛnni an ka yango karamɔgɔw de ka baara ye o ye bon a daminɛ na minnu y'a daminɛ tiɲɛ n'a gɛlɛyara dɔw ma parce que kana kan dɔ ye ten nɔ dɔrɔn ko n b'a sɛbɛn ten sɛbɛnni tɛ ko denni ye quoi sɛbɛnni mɔgɔ bɛɛ de i bɛ sɛbɛnni kɛ de k'a kɛ ka sɔrɔ ka t'i jɔ k'a lajɛ toujours i bɛna faamu n bɛ ka nin kɛ tan n ka nin falen tan n ka nin dɔnniya de don baaraba de don bon tiɲɛ na o kɔni ma nɔgɔya olu ma mais waati laban ninnu hali ne ka nin livre minnu filɛ nin bɛɛ ye bamanankan de hali ne ye nin yɔrɔ dɔ dayɛlɛ san b'a kalan i b'a mɛn facilement bamanankan de don fereke foyi t'a la ayiwa an b'a dɔn fana k'a fɔ ko n'i ye nin ko ninnu ye ko u bɛ sen sɔrɔ
mɔgɔ caman b'a fɔ ko kɔfɛ mɔgɔw donnen don a la n yɛrɛ émission fɔlen ni sisan cɛ n yɛrɛ yɛlɛla mais n ye ka min lakɔlɔsi a bɛ n'a fɔ aw sɔrɔna donbaga ka ca États-Unis ni yan yɛrɛ ye kosɛbɛ mun nana n'o ye bon an ka maliyɛn minnu an ka farafin minnu bɛ taama olu bɛ fɛn dɔ faamu kanko la anw t'o faamu jamana kɔnɔ yan parce que olu m'a mɛn dɛ u y'a ye de n'u taara wali jamanaw kan ça fait jɔnmaya ni dɔgɔyalima minnu bi da o kan walikanw ni wali cogoyaw ça fait i yɛrɛ b'i yɛrɛ valeur dɔn de tuma min na n'i bɔra quoi olu b'a dɔn yɛrɛ ko ye min ye u b'a dɔn jamana ye min ye u b'a dɔn jamana kanko ye min ye parce que i mana taa jamana ninnu bɛɛ kan i bɛ fɔlɔ k'u ka kanw ni kalan fɔlɔ voilà ka sɔrɔ ka na baara daminɛ bon o la o valeur olu b'a dɔn quoi bon o mɔgɔw kɔni olu bɛ tile de ka kalan kɛ i b'a sɔrɔ u sen b'a la u b'a la dɛ fan bɛɛ fɛ u ka ca yɛrɛ o kɔni ne y'a page min ye bi a bɛ 90 bɔ c'est ça ka ca kosɛbɛ n'i taara a bɛɛ États-Unis c'est ça bon est-ce que a t'u ka état ninnu yɛrɛ bɛɛ la oui fan bɛɛ fɛ olu yɛrɛ ka université caman ye ngo kalan université ka ngo karamɔgɔ ta ka bila a la américain dɔ tun b'an fɛ yan ko Adama Diallo a tɔgɔ ye Coleman de hali a bɛ vidéo kɛ réseau sanfɛ ale y'i ka kalan kɛ Amérique de américain bilenman yɛrɛ don mais a bɛ bamanankan fɔ a b'a faamu a ɲɛ 40 ma a b'a sɛbɛn fana mais fɛn dɔ bɛ yen est-ce que o fana baara man ka kɛ o kan parce que an ka laada la an ye min ye o ye k'a fɔ mɔgɔw y'u denw don tubabukalanw na bon denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye tubabukalan kɛ bon ka se yɔrɔ dɔ la n'a fɔra k'olu dɔgɔninw ka na daminɛ bamanankan kalan na est-ce que baara man ka kɛ bangebagaw fana fanfɛ parce que n'i ye ko o ko jateminɛ mɔgɔw b'a fɔ ko bon ko pourquoi nin bɛna daminɛ anw denw na ne hakili b'a la a y'a sɔrɔ anw tilara ou bien an ma tila a kɔni y'a sɔrɔ ne bɛ université la ni ne tun taara Balabu école la dɔw tun bɛ bamanankan kalan k'a daminɛ primaire n t'a dɔn ka se 6e n t'a dɔn jumɛn na après u tun bɛ tubabukan fana dɔn a kɔni tun ɲagaminen don cogo sugu dɔ la mais a wagati mɔgɔ min y'i den bɔ école publique la ka taa n'a ye privé la o de cayara fɛɛrɛ dɔw bɛ se ka sigi o kama parce que o fana y'an ka problème dɔ ye quoi an b'a fɔ dɛ k'an ka k'an yɛrɛ ye mais n'a daminɛna an ma da la k'an bɛna denmisɛnninw bila retard la ne yɛrɛ ni ne m'a don Balabu école la ko yɛrɛ k'a lajɛ ko nin bɛ se ka taga ɲɛ k'u bɛna denmisɛnninw bila retard la mais fɛn minnu tun b'o kɛ olu de tun fanga ka bon ni tɔ ninnu bɛɛ ye kosɛbɛ parce que kalan mana et puis a taux de réussite a ma bɔ foyi fɛ non a tɛ bɔ foyi fɛ parce que denmisɛnnin mana na fa ni ba ye a kalan san 7 fɔlɔ min kɔnɔ a ye faamu min sɔrɔ n'i nana k'a ka sɛbɛnni ko la a hakili kɛ ka di ka sɛbɛnni ko faamu quoi bon n'a hakili ye sɛbɛnni ko faamu n'i k'i b'a kalan hali sɛbɛnni wɛrɛ la wala kan wɛrɛ la a hakili b'o fana faamu parce que hakili dayɛlɛla mais ka pɔn kari dɔrɔn ka yɛlɛma o de ye problème ye bon i bɛ ka yɔrɔ min fɔ an ka jamana bɛ min kan hali bi walikan kalan de don bon o fana ye retard juguba de ye o fana y'a damana ko wɛrɛ de ye tugun quoi u dun b'a fɔ tuma o tuma ko walikan tɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la mais n'a fɔra k'an ka taa la dɔrɔn se bɛ koronto k'a fɔ k'an ka dɔnniya kalan walikan na ani walikan kalan fana tɛ fɛn sugu kelen ye quoi o fana mɔgɔw kan k'o bɔ ɲɔgɔn na voilà n'a sɔrɔ la hali dɔnniya de bɛ ka kalan na walikanw na an fɛ yan nɔ o ka fisa quoi mais walikan kalan de bɛ sɛnɛ denmisɛnnin bɛ san 12 fɔlɔ min kɛ i b'o de kɛ o la san 12 bɛ taa laban i b'a min sɔrɔ i bɛ phrase dɔ d'a ma bamanankan na k'a k'a sogolo walikan na a ka kɛ français wala arabu k'i bɛ nimisi wasa sɔrɔ a la ka dɔgɔ kɛmɛ sara la o ka dɔgɔ dɛ sisan sisan an ka taux de bac résultat bɔra sisan a t'o kɛra joli voilà a ma hali 50 sɔrɔ mais pourquoi mais kalan saba laban na an tɛ ka 30 sɔrɔ voilà mais kalan jumɛn de bɛ kan ka kɛ la k'o ka gɛlɛn denmisɛnninw ka faamu ma o ye mun dɔnniya de ye kalanyɔrɔ la i b'a ye problème fa n'a ba ye kanko de mɔgɔ min ma kan min faamu ne nana k'i b'a kalan dɔnniya la o kan na ale yɛrɛ ma kan yɛrɛ faamu fɔlɔ e bɛ ka kuma na ale yɛrɛ t'a dɔn i bɛ ka mun fɔ la fɔlɔ o b'o faamu cogo di n'o tɛ n'i ye ji kɛ daga kɔnɔ n'a wulila a bɛ kɛ ni sisi ye o sisi bɛ yɛlɛma ka kɛ ji ye mais ni faamuni ka gɛlɛya jumɛn bɛ nin na non n'i ye kan mɛn i tɛ bila concours est-ce que n'i bila concours ko jumɛn de b'o la évaluation voilà système de vase communicant gɛlɛya foyi t'a la mais problème ye min ye denmisɛnnin yɛrɛ sigilen bɛ a bɛ ka karamɔgɔ lamɛn mais a t'a dɔn a bɛ ka mun fɔ la
bon n'i ko faamu ko ka taa bigi d'o ma ko k'o sɛbɛn a bɛ mun sɛbɛn ka gɛlɛn bon o la fo de ka bɔ yen bon n'o bɔra yen sisan mun bɛ kɛ a t'i n'a fɔ walikanw bɛ bɔ an ka système kɔnɔ pewu yɛrɛ koyi mɔgɔw b'a la o et puis an ye garisɛgɛ dɔ sɔrɔ o garisɛgɛ tɛ faransi bolo o tɛ amérique bolo an ka jamana de kɔnɔ i bi mɔgɔ miliyɔn de sɔrɔ minnu bɛ tubabukan mɛn i bi mɔgɔ miliyɔn sɔrɔ minnu bɛ arabukan mɛn o kɔrɔ an ye garisɛgɛ sɔrɔ ka dɔnniya yɛlɛma ka na an ka kan kɔnɔ a kɛbaga bi a jama ka ca mais n'i taara olu yɛrɛ bɛ kutuba kɛ sisan arabukan ni bamanankan na mɔgɔ m'u dege o la o voilà o tuma o kɔrɔ baara ka nɔgɔ quoi o ye dɔnniya fila de ye an bolo sisan mais sisan mun bɛ yen denmisɛnninw hakili de kana ladatugu kan dɔ bolo mais i b'a dɔn ne bolo faut que mɔgɔ bɛ mun fɔ a ka k'u dusukun na parce que ne ye bangebaga caman ye hali n'an tun tilara an ni Aziz kun tilara u b'an ɲininka ko mun na ko Aziz yɛrɛ ma kalan kɛ o kan na parce que o fana i b'a dɔn min b'o kɛ walikan de b'a kɛ parce que n'i ye kalan kɛ walikan na i ye min ka kan kalan i bɛ da tigi la o de la i b'a ye an ka tubabu kalan n'a caman bi tubabuya fɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ farafinya u b'a kanu dɛ u b'a kanu kosɛbɛ mais c'est normal o ye logique de ye quoi parce que u lamɔna n'a ye de bangebaga de ka bon den bolo ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ fɔlɔ kan mais bangebaga de b'ale tɛgɛ minɛ ka taa don kalanyɔrɔ la ka tila ka wari sara tuguni a bɛ bangebaga degun a bɛ ka den fana degun bon den ma n'i sigi yen nɔ k'a ye fɛn min fɔra ale ye a b'o fɛn bila hali bangebaga sanfɛ parce que bangebaga de y'ale don o la bon n'o bɛɛ kɛra tubabu ka kan ni tubabu ka cogoya n'a ka histoire ye den hakili bɛ yɛlɛma o de la an filɛ nin ye yɛrɛ ta kuma min na a sabatilan dɛ walasa ka système yɛrɛ dilan k'a ɲɛ ka mɔgɔw dilan a bɛ ku minnu na u b'a faamu u bɛ se k'a baara kɛ et puis a dɔnniya b'u la kɛminɛn foyi t'a la min tɛmɛnen bɛ an ka kanw kan parce que n'i bɛ fɛ i ka jamana sini ka kɛ min i b'a denw dilan de ala tɛ jigin ka n'o dilan ka di maa si ma n'i m'a préparer i bɛ taa yɔrɔ min i tɛ yen sɔrɔ dɛ non ni jamanadenw tigɛlen u yɛrɛ la yira in ni fɛn in dɛ parce que kuma in bɛɛ ye yen de ye o bon o yira in par exemple sisan yaya an k'a kɛ école ta nata ye denmisɛnninw b'i bolo i kan ka t'u tɔgɔ sɛbɛn n'i ko sisan u ba ma ko bon ko n bɛ taa ninnu tɔgɔ sɛbɛn bamananko la u bɛ kalan k'o la ha n'i ma farati est-ce que e bɛ don du kɔnɔ tuguni kuma bɛ caya mais min ye ba ye n'a ale ma lafaamuya k'a ɲɛfɔ a ɲɛna ou bien du kɔnɔ dutigi yɛrɛ ale yɛrɛ fana ka sɔn parce que i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la yɛrɛ hali muso dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko non ko komi a ko bɛ taa an ka taa n'a ye fɛn na min ka nɔgɔ a ma muso dɔw bɛ sɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ dutigikɛ yɛrɛ b'a fɔ ko ayi an kana an den ka avenir cɛ mais n'i ye dutigikɛ yɛrɛ lajɛ n bɛ tilen ka o misali fɔ mɔgɔ ye ale yɛrɛ ka avenir kɛra cogo di a jate minɛ anw tun bɛ Balabugu lycée sanfɛla la kulu sanfɛla la mɔgɔ minnu tun bɛ anw na n'olu tun ye anw ka premier ye walayi bi olu de bɛ te wuli la so a caman u tun bɛ kalan kɛ i b'a fɔ ko kabako mais minnu ma kɛ a fɛnba ye i b'olu de ye jɔyɔrɔ ni fɛnw b'olu de bolo olu de bɛ fɛn i bɛ yɛrɛ ɲininka o tuma na a ko kɛra cogo di ou bien kuma dɔ la ne bɛ to k'an ka misiw dɔw ɲininka n yɛrɛ ka maître dɔ bɛ yen ale tun bɛ mati de k'an kunna a y'an sɛgɛn kosɛbɛ n bɛ to k'a fɔ a ye ko monsieur n ka théorème de Pythagore in jɔyɔrɔ tun ye mun ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna la ni cosinus ni fɛn ninnu a bɛ yɛlɛ a fɔ ko e pourtant k'i n'u bɛ bɛn don o don ye ko e de t'u ye n ko bon ne t'u ye parce que mɔgɔ bɛ boli la min nɔfɛ olu tɔgɔ tɛ fɔ o nɔfɛ mais nin bɛɛ ye pour que mɔgɔ k'a faamuya k'a fɔ ko an ka diɲɛlatigɛ sigilen don min na o ye an yɛrɛ kɛcogo de ye an denw bɛ wolo an bolo an ka du kɔnɔnaw la surtout yan ne bɛ mɔgɔ siya dɔw bɛ yen ne b'olu fo kosɛbɛ o ye filaw kɔrɔbɔrɔw ale ni marakaw maraka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ anw gosi k'anw faga dɔnni la ko pourquoi ka anw ye bamanankan fɔ ale olu sinsinnen don olu tɛ tulonkɛ u ka kalanko la mais n'i ye contraire fana ta k'a la olu ka cɛkɔrɔbaw de fana ye tubabu kalan kanu olu mun tɛ sɔn bamanankan ka f'u ka du kɔnɔ ko fɔ filakan olu de fana faw kalannen ba don tubabu kalan fana na tuguni ou bien mori arabukan fana na bon
ni bɛɛ ma labɛn ka ɲɛfɔ olu yɛrɛ experience min cira u ka fɛnw na fana ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye a ka gɛlɛn Kasimi i b'a dɔn ko in ka nɔgɔ kojugu parce que ya ne ye taa an ka faso kan ninnu ne ye taa an yɛrɛ bɛ min nɔfɛ an ka faso kan ninnu a kalan a ka daminɛ dɔrɔn a kana kɛ hali k'a fɔ ko ka kalanyɔrɔ yɛrɛ yɛlɛma programme bɛɛ ka to a nɔ na waatinin fitinin ka di an ka kanw ma dɔrɔn u ka don fɔlɔ bɛɛ parce que mɔgɔw bɛna faamu quoi mɔgɔw bɛna faamu u bɛna sɔn a ma u bɛna da la an balimakɛ dɔ ye ne wele ka bɔ Zekura Kɛɲɛba mara in de don quoi a ko ne ma ko an bɛ ka kuma minnu fɔla émission na ko wallahi ko tiɲɛ de don k'olu ka kalanyɔrɔ de bi k'u ka sigida kalanyɔrɔ bɛɛ dan san o san ko mais ko ne b'a dɔn u ka gindo ye min ye ne ko de t'o dɔn dɛ k'olu ka gindo tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ olu bɛ siyansi walanda min di u ka denmisɛnninw ma u ye walanda bɛɛ de lana bamanankan na walanda bɛ sɛbɛn dɔrɔn en français mais olu bɛna k'a bɛɛ de ɲɛfɔ bamanankan na k'a ban quoi o la français in kɔni ye ja de ye dɔrɔn a b'o ta k'o mara aw bolo ye mais mun de kan ka kɛ mun kan ka ɲɛfɔ bɛɛ de b'olu bolo bamanankan na ko san o san ko kalanyɔrɔ t'olu dan fiyewu yadɔ ninnu ta sɛbɛnni ko tɛ nin na fɔlɔ voilà dɔrɔn u ye fɛn in hakilina faamu u y'a labaara u yɛrɛ ka cogoya la bon i b'a ye mun b'olu jɛ dɔrɔn sɛbɛnni dɔrɔn n'o tɛ a b'olu fɛ yen ka ban quoi bon o la fɛn in n'a donna a yɛrɛ de b'a yɛrɛ ka kɛlɛ tɔ kɛ parce que bamanankan filɛ non pour que ka i ka kuma sɔn ji la dɛ taa Malitel da laban ou bien ka mécanicien lajɛ moto tɛ dilan yan o mais moto mana tiɲɛ kanko kuma tɛ non kanko kuma tɛ dɛ minnu b'o kɛ o caman yɛrɛ tɛ téléphone minnu filɛ nin ye u tɛ dilan yan u tɛ bɔ yan mais minnu b'a dilan u ma taa école la écolikɛla yɛrɛ tɛ ci ɲɛnɛman dɔw la i bɛ mɔgɔ minnu ye k'u kunkolo ka gɛlɛn informatique yɛrɛ la a ɲɛ ma o caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u ma kalan ɲɛnɛman u ma taa école la voilà o de ye dɔnniya ye quoi u y'a kalan a yeli n'a baarali de la c'est ça o de ye dɔnniya ye wa hali n'u ye téléphone i bolo u b'a fɔ kɔrɔ i ka batterie tɛ mɛn han voilà u y'a ye dɔrɔn k'a fɛ u b'a fɔ ko nin tɛ mɛn voilà bon o la u tɛ hali u t'u tɔgɔ sɛbɛnnen dɔn fɛn ye fɛn saba de sɛbɛnni o dun bɛ sɔrɔ kɛ sɛbɛnni kan ani dɔnniya ni saba tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali diɲɛ kelen kɔnɔ principe yɛrɛ ye min ye o kɔrɔ mago bɛ fɛn min na o ye dɔnniya de o tun bɛ anw fɛ yan ka kɔrɔ an ban'o la o jeliden bɛ kalan jeliya la a tɛ taa kilasi kɔnɔ numuden bɛ kalan numuya la a ma taa kilasi kɔnɔ bɛɛ bɛ wuli fa ni ba kɔrɔ ka sɛnɛ ɲɛdɔn ka mɔni ɲɛdɔn ka jago ɲɛdɔn kalanyɔrɔ ko kuma t'a la ka kɛ docteur yɛrɛ ye a la quoi bon i y'a dɔn o tɛ kanko ye dɛ bon sisan kan ye jumɛn ye mun ye tubabukan ni arabukan ko don anw ka dɔnniya kalantɔ sen fɛ parce que an ka kan tun ma sɛbɛn o de b'a diyagoya sisan fo anw ka taa arabukan fɔlɔ kalan bon o la sisan arabukan sɛbɛnli an b'o fana kalan arabukan fɛ bon o la k'a sɔrɔ nin si tɛ i mana kan arabukan mɛn fo k'i kun fara o kɔrɔ tɛ k'i ye dɔnnibaga ye o de la i ko sisan ko mɔgɔ minnu tun ye kilasi premier ye k'olu de bɛ te wuli la parce que n ye kan faamu ale ni n ye dɔnniya binna faamu binna o tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ quoi i b'a sɔrɔ kan faamuni ka nɔgɔ i ma mais ani dɔnni faamuyali ka nɔgɔ i ma o tɛ kuma kelen ye o ka jan ɲɔgɔn na bon n ye dɔnniya faamu ale ni a jogo ni a lamɔ binna n bɛ se k'a baara kɛ o fana tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ bon o la vraiment nin yɔrɔ ninnu faamu f'an k'a ɲɛfɔ de o de la n y'a fɔ ko an ka kalandenw k'a ma ko f'an k'an jija ka kuma mɔgɔw ye hali bi u ka se ka fɛn ninnu faamu mais baara min bɛ baara in nɔgɔya o ye nin ɲɛfɔli ninnu ye c'est ça et puis mɔgɔw ka sɔn fana hali gouvernement yɛrɛ n'o tun y'u ye ɲinan école ta a ka daminɛ dɔrɔn voilà yanni école ta o y'a sɔrɔ loi organique ninnu dilanna a ka daminɛ dɔrɔn a ka fɔ fana tubabukalan kana dabila arabukalan tɛ dabila mais an taw ka don dɔrɔn kan ye sabu ale anw ka kan ni an ka sɛbɛnni b'a ka kɛlɛ kɛ quoi mɔgɔw yɛrɛ laban de bɛna fɔ ko he ko an k'a kɛ nin ye parce que denmisɛnninw san kelen bɛ faamuya min sɔrɔ ale la ka sɔrɔ a bɛ gɛrɛ fɛ dɛ i bɛ tila ka na ni tɔw da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ a y'u dan siɲɛ 100,000 parce que ale tɛ taa kalan ale tɛ kan kalan o kanko t'o la o i mana fɛn o fɛn fɔ a ye a b'a faamu sɔɔni dɔrɔn a b'a sɛbɛn bon n'a y'a sɛbɛn diɲɛ dɔnni bɛɛ a bɛ se k'a bɛɛ kalan a kɔnɔ k'a faamu surtout a bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ kan a bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ kan déjà livre bɛ yen nɔ a bɛ yɛrɛ b'a ta k'a kalan yɛrɛ an yɛrɛ ka denmisɛnninw u bɛ tubabu kalanyɔrɔw la dɔw bɛ arabu kalanyɔrɔw la
mais sufɛ n'an donna so ni temps b'an bolo don min dɔrɔn an b'u wele ka na tableau la an ka denmisɛnnin bɛɛ bɛ lecture kɛ facilement i mana livre d'u ma u b'a bɛɛ kalan k'a kɔnɔ kuma f'i ye o don ne ye kuranɛ de d'u ma n k'u ma n k'u ka kuranɛ n k'u k'a kalan o fana bɛ n ko la kuranɛ in tun fɛngɛ de don quoi alif lam mim misimuso fɔda an b'a fɔ a ma ko misimuso fɔda u y'a kalan k'a kalan k'a kalan u nana se aya dɔ de ma u ma se ka aya in faamu quoi ala b'a fɔ nabila ye musa ka mɔgɔw ma ko u ye turanin minɛ k'o batu musa kɔfɛ ko bɔn ko walasa yafa ka kɛ u ma ko f'u ka ɲɔgɔn faga ko de ka d'u la u ma fɛ yen bɔn denmisɛnninw de filɛ de ka ɲɔgɔn ɲininka o la ko mɛ ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn faga walasa yafa ka kɛ u ma k'o bɛ faamu cogo di o kɔrɔ sisan k'a fɔ ko kan yɛrɛ mun fɔra o tɛ dɛ min fɔra a laɲini olu b'o de nɔfɛ n'o tɛ min fɔra o tilal'o la quoi o de ye dɔnniya ye o min fɔra sisan olu t'o nɔfɛ i b'a dɔn k'a kan ka ɲɛfɔli kɛ nin de kan pour que mɔgɔw yɛrɛ ka sɔn parce que jɔrɔna ye min ye o ye anw kɛlen don ka dɔnni ni kan ni ɲagami ɲɔgɔn na non o tɛ diɲɛ kelen parce que ni i ko ko a bɛna taa dɔnniya jumɛn kalan aw ka nin mais bɛɛ bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko kodɔn ma anw fɛ yan maaya b'anw fɛ yan taabolo b'anw fɛ yan mɔgɔ bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ ne taara an faso la Salo ne donnen sufɛ ne ko n ko mago bɛ musokɔrɔba dɔ la min bɛ ziiri ninnu da quoi o ye musokɔrɔba dɔ yira n na ne nana musokɔrɔba ko ma ko u b'a fɔ ko tali quoi dɔw ko tali dɔw ko tali ko a qualité saba de bɛ yen ko dɔ bɛ yen ko dɔnkili b'o la ko dɔ bɛ yen ko sɔsɔli b'o la sabu bɛ fɛn fila de d'i ma quoi nin ni nin i bɛ kelen t'a la i b'a dɔn ne y'a système lajɛ quoi ka mɔgɔ kunkolo yɛrɛ fara dɔnni na yɔrɔnin kelen o don dɛ walahi o de don dɛ parce que a b'i dɛmɛ analyse la i b'a dɔn politique a kelen yɛrɛ bɛ yen politicien bɛɛ kan k'o kalan de kɛ parce que nin fɛn in bɛ tan nin fana bɛ tan mais nin fila bɛɛ ka ɲi wala mais n bɛ se ka mun ta ka mun to wala nin fila si ma ɲi mais n bɛ se ka jumɛn bɛ fisaya ni jumɛn ye u b'a bila i kɔrɔ i bɛ hakili la travailler kɔrɛ kun sigi kun ye nin de ye voilà kɔrɛ kun sigi kun ye nin de ye mais dɔnniya de don o de kama fɛn dɔ kɔlɔsi an ka mɔgɔ o mɔgɔ hali bi n'ale wolola burusi kɔnɔ ka kɔrɔbaya ye n'ale nana duguba kɔnɔ ka na don kow la ani minnu sɔrɔla duguba kɔnɔ ka don kow la aw tɛ kelen ye fo lahara i b'a sɔrɔ dɔnniya ni faamuya min b'a la o t'aw la quoi parce que ale ye dɔnniya min ta so ale y'o faamu a nana aw ta fana ta ka fara kan aw tɛ kelen ye voilà kelen tɛ bon o la o dɔnniya ninnu dɛ anw b'a fɛ o de la tubabukalannaw dɔnniya baden de b'u la an ka bonyaba de bɛ tubabukalannaw yɔrɔ n'a hali o don na an balimakɛ dɔ bɛ yen a nana projet dɔ sɛbɛn ka na jira an na a tilalen ne ko a ma ko a tɛ se ka hali n ko a sɛbɛn mais an tilalen ne ko a ma désormais ne b'i wele karamɔgɔ de ko ne kana fɔ a ma karamɔgɔ n ye karamɔgɔ de ye dɛ parce que e nana dɔnniya dɔ de jira anw na o dɔnni bɛ e de la o t'anw na quoi o tuma e ye anw karamɔgɔ de ye hali et puis ne tɛ se k'a fɔ ko ne y'i karamɔgɔ ye bamanankan na ne bɛ mun f'e ye bamanankan na i tɛ min mɛn ne bɛ sɛbɛnni dɔrɔn de kɛ n'o tɛ ne n'i bɛɛ ka kan bamanankan na mais dɔnni dɔ de b'e la sisan i ka tubabukan na ne ni n ka bamanankan sɛbɛnni o dɔnniya tɛ ne la e ye ne karamɔgɔ de ye bon o la fo an k'o yɔrɔ de faamu i bɛ arabu kalan kɛ ka kɛ dɔnnibagaba ye a la mais problème ye jumɛn ye n'a dan n'i ka arabu kalan nin ma dɔnniya in bɛ transférer baden tɔw ma cogo di problème ba de don o de la i m'a ye an karamɔgɔ ale ka kuma yɛrɛ base a ka ko bɛɛ base ye bamanankan ale t'a ɲini yɔrɔ jan non ka arabukan fɔ k'a jɛɲɛ k'a foyi tɛ o t'ale ka waajuru la o dɔnniya min bɛ yen o de fana y'a ka popularité kɛ voilà dɔnniya min bɛ yen a b'o ta dɔrɔn k'a bɔ k'a d'i ma et puis i tɛ mɔgɔ ɲininka k'a ye mun fɔ i yɛrɛ b'a faamu hali denmisɛnnin fitinin voilà o de ye karamɔgɔya ye wulibali yɛrɛ sɔrɔla o de fɛ o voilà wulibali sɔrɔla o de fɛ o la a bɛ fɔ o de ma ko karamɔgɔ quoi mais e yɛrɛ bɛna jɔ ka kuma mɔgɔ ye i tilala i ye mun fɔ u m'a faamu mais e ko k'e kalannen don an mɛ an bɛ taa cogo di e ye fɛn min fɔ mɔgɔw m'a mɛn mais o mana kɛ ɲuman ye cogo o cogo i ka problème de y'i bolo anw m'a mɛn i ye mun fɔ quoi o dɔrɔn de don o kama kalan bɛ kɛ kuma na kalan bɛ kɛ baro la i t'a dɔn ko dɔnni ka bon
fo n'i taara don dugu kɔnɔ dugu min i tɛ dumuni feere yɔrɔ dɔn ka sɔrɔ a nɔrɔlen b'i ka so la e ka bɔ ka sira minɛ n'i kun ye ka taa yaala fo ka taa sɛgɛn i nalen dɔrɔn dɔ ka sin k'a f'i ye bamanankan na wala fulakan na wala kɔrɔbɔrɔkan na dakuru ɲɛ kelen ko dumuni feere yɔrɔ filɛ o tuma i b'a dɔn ko dɔnni ka bon a bɛ fɔ de ma ko dɔnni quoi mɔgɔ bɛ fɛn min dɔn n'a bɛ gɛlɛman nɔgɔya dɛ o de ye dɔnni ye sisan i y'a kɛ kan jumɛn na o y'i ka problème de i yɛrɛ b'o ɲɛɲini o voilà mais sisan fa kan ko diya ye min ye i b'o mɛn i b'a faamu ko yɛrɛ ye nin de ye quoi ko yɛrɛ tɛ i n'a fɔ ko walikan fana tɛ se ka mɔgɔ bɔ nɔgɔ la voilà parce que a faamu français filɛ nin ye français kalan daminɛ anw fɛ yan ka na se bi ma arabu kalan i b'o jate san 1000 parce que silamɛya donna anw fɛ yan jusqu'à maintenant mais kɛmɛ sara la mɔgɔ joli b'a mɛn an fɛ yan mais a ka dɔgɔ bon n'i ye français ta an ka budget la san o san miliyari joli bɛ ka don n'a a bɛ don a la dɛ mais kɛmɛ sara la mɔgɔ joli b'a mɛn ne y'o de fɔ an bɛ nafolo min don walikan kalan na mathématique ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ olu bɛɛ dɔnniya minnu bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ o de ka nɔgɔ kojugu komi n ma nana livre ye n bolo n tɛ n b'a livre yiri la a ka nɔgɔ de kojugu ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ terme foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ dɔnniya dɔ la wala kan dɔ la k'i tɛ se k'o fɔ an ka kan kɔnɔ jinɛmuriya tɛ subagaya tɛ parce que a b'an yɛrɛ fɛ yan voilà et puis ni min tɛ yen nɔ a b'o dilan de quoi a banna a bɛ dilan dɔrɔn de bɛnkan dɔrɔn de don académie dɔ de bɛ k'aw bolo dɔrɔn fɛn kura min mana na olu bɛ sigi kan dɔnbagaw u b'a fɔ bon an ka nin tɔgɔ kɛ nin o bɛ publier i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma daminɛ na donc ça veut dire que ni mɔgɔ min b'a fɛ ka gafe bayɛlɛma sisan u bɛ se ka s'aw ma fana kosɛbɛ a b'o baara fana o mɔgɔw fana b'aw bolo caman de bɛ aw ka centre bɛ sɔrɔ min kalanso bon ne yɛrɛ ka kalanso bɛ Bangoni na Bangoni Zɛgɛnɛkɔrɔbugu la voilà ne bɛ yen nɔ et puis n ka kalanyɔrɔ bɛ yen ani karamɔgɔ ka yɔrɔ man jan mais komi ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ karamɔgɔ ka yɔrɔ la ka caya a ye kabini mɔgɔ ye aw tɛ se ka yɔrɔ janya karamɔgɔ la parce que mɔgɔw mago bɛ s'aw ma tuma bɛɛ an ye bi ta in an y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ nin ye nka an b'a fɔ an lamɛnbagaw ye an ni tɛna fama ka kɛ n'i ka programme cogoya ye pour que mɔgɔ ka se ka fɛn caman faamuya la parce que an y'a ye k'a fɔ ala anw yɛrɛ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ dugu k'a fɔ k'u b'an ka kunnafoni lamɛn n'an tun b'a fɔ tubabukan na mɔgɔ se kun t'an na b'a fɔ k'i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn i daji to yen nɔ an bɛ nin mɛn don o don a tɛ taa yɔrɔ si mais bi ala barika la parce que an b'a fɔ bamanankan na mɔgɔ caman b'a faamuya i b'a dɔn i ka débat politique depuis ne bɛ Mopti o waati an tun t'a sɔrɔ ka caya aw bɛ sɔgɔ radio Sakan na mais n'i sigira k'a lamɛn émission daminɛ ka taa ban i yɛrɛ b'a dɔn k'i tun bɛ kalanso kɔnɔ quoi i bɛ kalan quoi i bɛ bɔ jamana kalan ma i bɛ bɔ fɛnw kalan i b'a dɔn mun bɛ sen na quoi o ye kalan de ye o mais min b'a ni classe kɔnɔna cɛ dɔrɔn lakɛrɛ tɛ yen bon danfara ye min ye nin bɛ ka fɔla kan min na i b'a mɛn bon classe kɔnɔ hali ni lakɛrɛ bɛ yen n'o kɛra kan na i tɛ min mɛn nin b'a ɲɛfɛ parce que i bɛ ka nin faamu sinon u ka science politique mɔgɔbaw dɔw bɔra États-Unis dɔw bɔra Irisu yɛrɛ fɛ yen o y'a sɔrɔ a ma kɛ tan fɔlɔ u nana k'u mago bɛ émission yɛrɛ de la ko parce que ko n'i ye émission ninnu ta bi k'u traduit k'u fɛ k'i bɛ Mali histoire sɔrɔ k'i bɛ fɛn caman faamu ko mɔgɔ caman de tɛmɛna mɔgɔ caman ye fɛn caman kɛ donc ko o ye kalansenba de ye bon i b'a dɔn ni coup d'état kɛra mɔgɔw b'u mabɔ parce que ne delila ka walanda dɔ mɛn i ka mɔgɔ dɔ fɛ a ma bɔ n kɔnɔ hali sisan a ko politique ko n'i m'a kɛ k'a b'i kɛ quoi ko mais ko n'i t'i yɛrɛ dɔn ko n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ dɔn k'i bɛ don Mali politique la ko maliyɛnw b'i f'i yɛrɛ ye a ma bɔ n kɔnɔ pewu ko nin ye dɔnni de ye quoi dakuru ɲɛ kelen de don mais n'i sigira a bɛ kaye kuturu kelen fa la ka d'i ma et puis ne y'o faamu fana a bɛ tɛmɛ sira dɔ ye n'i kan ka don n'i man ka don i b'a dɔn i yɛrɛ b'a dɔn quoi c'est ça an yɛrɛ ka monsieur tun b'o fɔ an ɲɛna an ka philo monsieur ko ni dugu kɔnɔna n'a fɔra ko fɛn bɛɛ tɛ fɔ k'i bɛ sabali i fa bɛ sigira dugu min kɔnɔ i ba sigira dugu min kɔnɔ i kɔrɔ ni dɔgɔnin fɛnw sigira dugu min kɔnɔ ni mɔgɔw k'i ma ko sabali dɔrɔn sabali parce que dugu gundo dɔw bɛ olu tɛ fɔ quoi sans doute
olu bɛ to olu to n'u fɔra a bɛ dugu yɛrɛ de ci k'olu bɛ yen ala o bɛɛ ye kalan de a ko fana ko anw minnu filɛ nin an y'ale ka ekɔlidenw ye ko yɔrɔ ko an bɛ fɛn bɛɛ la sisan ko bɔn ko n'an bɛ fɛ k'a dɔn an ye mɔgɔ min ye k'an ka politiki kɛ ko an delila ka wari dɔ ta an fa ka so kɔnɔ ko n'an donna politiki la don o don k'i b'a dɔn k'i ye mɔgɔ min ye o don o y'i ɲinɛna fɛn o fɛn kɔ ko dɔ bɛ bɔ n'a a ye mɛ n'i yɛrɛ ye politiki kɛcogo ye k'a lajɛ fɛn bɛ kɛ cogo min na i b'a faamuya ya an b'i fo ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo n'ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an nana baroda sigi parce que siyansiw ni fɛnw olu fana bɛ yen lafaamuyali sira fɛ a ka se ka kɛ kalanso ye mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ ani fana ni nimero bɛ yen n'i bɛ se k'o di pour que mɔgɔ ka se ka yɛrɛ ka kalanyɔrɔ lasɔrɔ n'u mago bɛ kalanyɔrɔ la fana quoi. An bɛ i yɛrɛ de fo ka Musa Bengali fo Italie k'an ka fo ale min ye a laɲini an ka se ka na émission in na an ka kalanden cɛsirilen don ka kalanden ɲɔgɔn bɛɛ fo an yɛrɛ ka kalanbulon n'o ye kalanbulon jɔma dafa ye an b'a a kalandenw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'an ka kalanden karamɔgɔw fana fo ka laban ka tasibila kɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kɔrɔnyanfan fɛ nin wagati la an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛcɛw ma ka f'u ye ko an b'u nɔfɛ an b'u kɔ parce que u bɛ yen anw de ye quoi o tuma an b'u nɔfɛ su an b'u nɔfɛ tile an dusukun bɛ yen an hakili bɛ yen k'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u se ala ka se d'u ma ala ka fanga d'u ma ala k'an faso kisi ala k'an ka jamana kisi ka tila k'an ka nisɔndiya yira fana y'a dɔn an ka jamanaw Mali Burkina Niger bi n'o ye AES ye o ye fɛnba de ye parce que bɛɛ ma yɔrɔ o yɔrɔ dilan bɛɛ Maliya t'a dilan farafin jamana dɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ye koba de o tuma an bɛ dugawu de kɛ balawu minnu b'an ka jamana kan ala ka balawu ninnu dalasa ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ ala ka jamana kisi ala k'a taɲa ala k'a sabati i y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'an lasɔrɔ an bɛ se k'a lasɔrɔ numéro min na o ye 70 91 20 16 70 91 20 16 voilà o ye numéro ye ale bɛ kalan de kama voilà n'i y'ale lasɔrɔ i bɛ se ka lakalan k'i to i ka so kɔnɔ puis alphabétisation ye kalo kelen o ye ka livre bɛɛ kalan ka ban n tɛ ka se k'a sɛbɛn o don na ne ye dɔ lakalan miniti 30 miniti 30 miniti 30 kɔfɛ mana fɛn o fɛn sɛbɛn k'a ci a ma an bɛ ka baro de kɛ quoi an ma taa livre kɔnɔ quoi ne alphabet yira a la ka silabi yira a la n k'a ka tɔgɔ 20 sɛbɛn a y'o sɛbɛn k'a ci ma tɔgɔ 20 bɛɛ ka ɲi bon o la sisan ne bɛ to ka sɛbɛnniw kɛ n bɛ kumaw sɛbɛn n tɛ kuma fɛ bilen vocal la n b'a sɛbɛn k'a ci a ma n'i y'a ci n b'a fɔ a k'a kalan a bɛ dɛsɛ ka min kalan o ka dɔgɔ quoi bon ale ka kalan fila ka kɛ ten nɔ bon an bɛ waati sɔrɔ o la dɔrɔn a mana sɛbɛnni ye yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dɔn mun de don et puis a banna fana a tɔ bɛɛ ye ko wɛrɛ de n'o tɛ n'o kɛra ka ban o y'a bannen de parce que a tigi bɛ kan in mɛn ka ban ne tɛna kalan o la voilà ayiwa ya an b'i fo min ye jɔnma dafa maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo kalanbulon maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Bengali ye k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma sini kunnafoniw bɛna daminɛ à 9h wagati kibaruyaw minnu mana k'an bolo an b'olu da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Fala ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn i Keyita Keba Jalo k'a yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma.